fila bɛɛ lajɛlen sera yan bamananw ko ko dugu bila ka fisa laada wuli ye kibaruya misɛn minnu b'an bolo an bɛna na dɔ fɔ o la yaasa maaw bɛ se cogo min na ka olu faamu an ka finitigiw kɔni kɛlen don ka taabolo o falen kosɛbɛ nin waati in na jamana ale kɔnɔna na yaasa ka se ka baara k'ale taabolo k'a yɛlɛma pewu o de la kabini dɔgɔkun daminɛ in na sa min ye bamaciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaaw ye u dogo yɔrɔ fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔna na armée ale bɛ ka wuli ka taa o de ɲini u ka daga yɔrɔw u ka maramafɛnw mina yɔrɔ u bɛ tajiw bila yɔrɔ yɔrɔ la an ka jamana kɔnɔna na min ye armée ye ale wulilen don ka o de baara ɲɛɲini nin waati in na o hukumu kɔnɔna na sa min ye baara caman ye o bɛ ka kɛ bi pankuru ale fɛ pankuru min ni o ye drone ye ale min bɛ jateminɛli caman kɛ yaasa ka se ka maaw nɔbɔ fo ka taa se u bɛ yɔrɔ minnu na o de la an ka dugu fan caman fɛ bi maaw b'a ye k'a fɔ finitigilakaw u yɛrɛ ka baara u tun bɛ min kɛ dugu ma kosɛbɛ caman bɔra o la ka sababuya kɛ taabolo o falenni ko ye nin waati in na fana an b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ale ni Alizeri kun fɔra ɲɔgɔn kɔ nka kabi juma tɛmɛnen n'o dɔgɔkun kelen ye sini ye Alizeri lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔ yan ale seginna ka na n'o y'a sɔrɔ ale kun welela desanburu kalo tɛmɛnen tile 21 a tile 22 an fana y'an ka lasigiden bɛ Alizeri o wele k'a sababuya kɛ jɛkulu marifatigi minnu bɛ yen n'olu tun bɛ bɛn hakilina kɔnɔna na n'olu ye marifa ta Mali kama olu tun taar'u yɛrɛ sɔrɔ Alizeri ka fara Imam Diko kan o ko o ma bɛn fiyewu an ka jamana ɲɛmaaw ma sabula olu ma wele fɛn ma f'u ɲɛna maa minnu bɛ yen ne olu n'olu tɛ kuntilenna ye nin waati in na ko olu taar'u yɛrɛ sɔrɔ Alizeri y'olu wele a yirala k'a fɔ ko diɲɛ jamana caman kumana yaasa nin ko in dan bɛ se ka sigi a ko la cogo min Mali ale ni Alizeri ni ɲɔgɔn cɛ an ɲɛ b'a la k'a fɔ bɔlɔlɔsiraw fɛ Alizeri kɛlen don ka jalaki ta ka ɲɛsin Marɔku ma k'o de bɛ ka nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa cɛncɛnfuga jamanaw ko olu bɛ se k'u kɔ don ale la cogo min na AES sigili bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko o kɔni o ma bɛn Alizeri ma kosɛbɛ sabula ale ka laɲini ye min ye ninnu ka to ale bolo i n'a fɔ cogoya min ka da a ye a b'o kɛ u la Mali dun ko ale ka nafa tɛ fɛn fɛn na nin waati in na ale tɛna don o la maa fɛ yaasa ka se ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u ka sigi ka fɔ kɛ sa Colonel Assimi Goïta ale ka laseli dɔ senfɛ n'o o ye san yɛlɛma hukumu kɔnɔna ye a ko ko ka baara kɛ n'o o ye o de la juma tɛmɛnen min ye Mali ale marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na gouverneur kɔni ye maa min ye dugutigiw wele kabilatigiw wele minisiri fila fana bɛ yen n'o ye Colonel Wage ale taara Ɲɔrɔnkaw fɛ yen ka taa kibaruya da bu ye ale tulo kan Bamakɔ kɔnɔna na yan Haut Conseil Islamique ka taa fara min ye chrétiens ni protestants ye Bamako dugutigiw olu ka so ka taa se surakaso fila ma ale ni ɲarelakaw ni tabatilakaw ni darabelakaw k'a fɔ u ɲɛna ko jamanakuntigi ko sigikafɔ kan ka kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ dugawudenw kɛra ka bɛn ni o ko ye min ye bɛn sɛbɛn min bɛ yen n'o bɛ Mali ale ni Bamaci jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ seleke naani ka tɔn min bɛ yen n'o ye MINUSMA ye ale kɔni ko k'o ko ye ko ka sinsin o kan Conseil de sécurité ale fana ko ale bɛ ko in na bɔ yen nka yan Bamakɔ M5 RFP ma olu ye bataki kɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye baara in ye k'a tɛ bɛn olu ma bi a tɛ bɛn olu ma sini wa k'u b'a ɲini gouvernement fɛ k'a ka sɛbɛn in kɔni bila kɛrɛfɛ mafalen minnu bɛ yen n'olu bɛ jateminɛli kɛ olu ko min ye accord d'Alger ye k'o bɛ se ka to sen kan ko wa fana ko jamanakuntigi ye sigikafɔ min kɔ n'o kan ka kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ko o fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ k'a bɛɛ bɛ se ka na ni bɛn ye an ka jamana ale kɔnɔna na minisiriw nin waati in na u caman kɔni bɔlen don u bɛ ka taga sigidaw la baara minnu kalifalen d'u la u bɛ ka taa u ɲɛda olu dɔw kan o hukumu kɔnɔna na minisiri Sadio Kamara ale ni kɛnɛya minisiri olu kɔni taara Senu fanfɛla la bi dɔgɔtɔrɔso min kan ka jɔ yen sɔrɔdasiw tɔgɔ la o baara ka to u ɲɛda o kan min ye Malikura taasira ye o baara fana bɛ sen na o Malikura taasira in kɔni na minisiri bɛɛ lajɛlen bɛ kiti i seko ni i dɔnko fɔ sa min bɛ se ka kɛ baara minnu dan tigɛlen don u bolo nin waati ninnu na u bɛ ka taa olu bɛɛ lajɛlen dan tigɛ yaasa jamanadenw bɛ se k'a faamuya ayiwa Amara ministre de transport ko permis bɛna kɛ biométrique ye hakilina ɲuman don an ma ban a ma dɛ nka a bɛ kuma na de munna carte d'identité biométrique an m'o sɔrɔ fɔlɔ an bolo la an bɛ k'o ɲini sen nɔ kunbere nɔ ko sɛbɛn caman bɔlen don minisiri Dawudu ka kuma na ko maaw ka t'u nɔfɛ o ko ma ban fɔlɔ ko ka permis kɛ biométrie dun fana
jamana o jamana b'a kɛ base de données kelen de bɛ a la a tɛ se ka kɛ fila ye ni maa maa kan ka baara kɛ sisan ni maliyɛnw ka bugunɛtigɛw n'u ka fɛnw ye o base de données kelen o yɛrɛ kunbalan kuma cayalen don fɔlɔ an ma tila o la permis de conduire maaw bɛ ka min fɔ bi kari kɔnɔ n'o o ye jamanadenw ye ko gouvernement k'a jija fɔlɔ an ka carte biométrique an k'o senko s'a dan na n'an y'o sɔrɔ permis kɛtɔ biométrique ye o man ka kɛ ko gɛlɛn ye o la o b'a sɔrɔ donnaw bɛ yen sabula diɲɛ fantan naani fɛ ni baara ninnu bɛ kɛ jamanaw bɛ u ka minɛnw u ka mɔgɔw hakɛ n'u ka fɛnw dɔn min na a nafa dɔ de ye nin ye n'e ko sisan sɛnɛ ta na sira fɛ i b'a fɛ ka baara kɛ données in b'i mago ɲɛ baloko ta na sira fɛ min ye sɔrɔsiko ta na sira fɛ taabolo bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sigi mɛ ka kura sigi kura kan fo ni an ye o ye tuma min na sa nɔn tɛ a ko ma nɔgɔ wa bi permis yɛrɛ o sɔrɔli yɛrɛ kata ban naani ye fɔlɔ kuma tɛ ko ka t'o kɛ biométrique ye an ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni an ka a kow lajɛ ni jamana bɛ jɔ a bɛ jɔ ni dɔɔni dɔɔni de ye min bɛ se ka kɛ wagati min o bɛ se ka bila sen kan o wagati n'o tɛ bi maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bolo bɛ biométrique la n'olu bɛ biométrique yɛrɛ baara ɲɛdɔn kosɛbɛ olu yɛrɛ tɛ fɛ fɛn wɛrɛ ka ta ka bɔ a kɔnɔ k'a bɛ taa kɛ ka ko wɛrɛ kɛ fɔlɔ n'a ma tila carte d'identité t'a la carte de séjour t'a la élection ko t'a la carte d'identité yɛrɛ ko t'a la ka dugutaga k'o ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan fɔlɔ ne hakili la élection bɔkun an ma ministre de l'administration territoriale fɛ nin carte biométrique ko in gɛlɛya dɔ b'a la n'an m'an kun b'o kɔrɔ fɔlɔ n'an taara ko f'an ka bolimafɛnw ko yaasa i ka se k'o boli ko biométrique ayiwa an kɔni bɛ k'an sigi k'a lajɛ ni fɛɛrɛ min tigɛlen don a ko la n'u bɛ se ka na o fɔ an ye halisa jamana lakana ko ta na sira fɛ ko bamaji wale kɛbaa dɔ bananen taara minɛ bi segu dɔgɔtɔrɔso la famori dunbiya kɔnɔna na ale fɛɛrɛ ka bon dɛ e bɛ jan da mɔgɔw ye i bɛ pinɛw mɔbiliw i bɛ dugujukɔrɔ muguw don armée ɲɛ hali nin kalo tile 7 e ye baara dɔ kɛ ka o tɛguya ka t'o se e bananen e ma dɔgɔtɔrɔso foyi sɔrɔ fo segu famori dunbiya k'u taara cɔmi maa mɛ fa ye yɛrɛ fa ale ye kun ka taa wa i ka taa coupe d'Afrique lajɛ yɔrɔ jumɛn yɛrɛ don mali ka bulu bɛ yɔrɔ koroko ja koroko kɔrɔ de sinafɔkan na ko kado an y'a ɲɛɲini ko in fala ye n'i ma ɲɛ k'i bɛ taa nin ko ninnu na i b'a ko ɲɛɲini de kuma jantigi tan dɔ fana bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ko anw ka sɔrɔdasi cɛ 15 ko minɛlen don laginɛkaw fɛ yen laginɛ yɛrɛ ko nin tigi bɛ fɛ ka kungo s'olu ma koyi parce que fala ye mali bɛ dabolo min na bi mɔgɔw t'a kalama diɲɛ jamana si tɛ yen bi an fanfɛla la yan min bɛ fɛ a ka ko ka bala an ka ko la ko sɔrɔdasi ko bi parce que mali kelen tɛ tuguni e m'a ye terroriste denmisɛnnin caman bɛ ka marifa fili ka boli bi i m'a ye maa caman bɛ ka taa yɛrɛ ko fɔ bi ka taa fɔ sɔrɔdasiw ye k'olu tun bɛ nin ko in na dugu caman kɔnɔna na bi denmisɛnw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka olu bɛna bɔ nin ko in na cogo di parce que armée ye taabolo min ta o taabolo de don laginɛkaw ko ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka kamalen ɲini sa min ko mali sɔrɔdasi 15 minɛnen b'o olu bolo n'olu yɛrɛ sera k'a ye u ɲɛna o bɛ diya olu ye sabula a bɛ ka kuma min fɔ nin ye a bɛna balawu wuli olu ni mali cɛ k'a sɔrɔ u m'a min u m'a bɔ olu yɛrɛ ma tila u taw la fɔlɔ tunba porosɛw bɛ yen ale ni dadisi porosɛw ni fɛnw kaso dakaru ni fɛnw b'o la don o don maaw bɛ bagabagali la ye cɛ da la n'u b'a fɔ k'u bɛ ko dɔ kɛ u b'a fɔ k'u bɛ ko dɔ sigi sen kan cɛ yɛrɛ ɲɛma jɔlen tɛ est-ce que a bɛ si a ka palais yɛrɛ kɔnɔ tuguni yɛrɛ n'a taara nin fara o kan anw dun ka force spéciale tɛ limite dɔn a yɛrɛ la kuma tɛ kɛba nalen ka fara olu kan u bɛ sɔn ka tɛmɛ kɔgɔji la ka t'u jɔ banjul dɛ mali ale kɔrɔnfɛya kibaruyaw la ka bɔ gawo ka taa kidali ko sira dayɛlɛla min ye commissaire à la sécurité alimentaire ye ale kɔni taara ni balo ye u kun bɔra ni camion 9 de ye bamakɔ 5 o sera ka don malo tɔni 200 o de kan ka taa di kidalikaw ma maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila kidali ale kɔnɔna na o kidali kelen in kɔnɔna na ye maa 17 o tun minɛna ni juguya wale ni bamaja wale kɛbaw sɔrɔdasiw fɛ ka kɛ ni kidali minɛli wagati ye
o ma tan wolonwula ko olu labilara ka di général Gamou ma katikaw fɛ yen dɔw tun bɛ yen taji o litiri ba kelen ani 400 o minɛna olu la ko sabula o tun bɛ k'a ta ka taa n'a ye ka taa di nujuga wale ni bamaca wale kati y'an kɔrɔ koyi ninnu dɔw ni ka gɛlɛn dɛ e ma taa esansi san wɛrɛ foyi sɔrɔ fo kati a gɛlɛyara ekɔli karamɔgɔ 2 o tun minɛna masinakaw fɛ yen nka ala barika la min ye Saka Kumare ye ani Lasina Tarawele ka bɔ Cɛlakaw fɛ yen k'u bilara min ye masina yɛrɛ kɔnɔna na masina ɲɛmaw olu yɛrɛ b'a fɛ basigi ni lafiya ka don sabula sapeur pompier maaw ale ni polisilakaw olu taara masina ni waati la olu bɛ ka baara kɛ chef d'état-major général de l'armée ko a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin waati laban ninnu na min ye Dɔngɔnɔdugu ye k'u ka wulikajɔ barika bɛna bonya ye ko sabula u ka dagayɔrɔ min bɛ Jangasukaw fɛ yen bin taara kɛ yen kan Kidali fana marabolo ni T-Site kɔnɔna na min ye armée ye ale ye wulikajɔ belebelebaw kɛ yen wulikajɔ minnu n'o ye tali kɛ nujuga wale ni bamaca wale kɛbaaw olu ka maramafɛnw an'u ka mobili taw ko olu bɛɛ lajɛlen dɔw da walo ka taga ni olu ye kiiriko ta nasira fɛ Cheikh Mohamed Cherif Kone ani Dramane Jara ko olu ye plainte don Asimi Goita ale ni Mamudu Kasoge olu juguya la Mamudu Timo olu juguya la min ye Dara ni Cherif ye ko min ye olu gɛnni ye ka bɔ magistrat ka gun kan k'a ma kɛ hakɛ kɔnɔna na wa a kɛra fanga fɛ fanga min ma sigi i n'a fɔ sariya b'a fɔ cogo min ko fangadaraki fanga ko o de y'a kɛ wa min ye u gɛnni ye u ka sariya n'o o ye kiiritigɛ sariya ye k'a ye u bɛɛ lajɛlen sɔsɔ u ko ko Zeyi k'u t'u ka sɛbɛn da commune 6 tribunal la yaasa ɲɛ ka se ka sɔrɔ a ko la ko fɔlɔ k'u kun taara n'a ye cour suprême na ko ayi k'ale tɛ se k'i da don nin kuma in na o de la k'u ye cour suprême u ye k'u commune 6 tribunal ta ka t'u ka sɛbɛn da ye n'ala sɔnna ma k'u bɛna wulikajɔ kɛ yaasa ɲɛ ka sɔrɔ u ka ko la pour le cybercriminalité ale procureur n'o o ye docteur Adama Kulubali ye ale fana tun bɛ laselila kunnafonidilaw fɛ yen ko maa si ma bali Amara ko k'i da sago fɔ dɛ ko nka ko da sago fɔ cogo de bɛ yen procureur ko k'ale ma maa si minɛ ko parce que k'i ye hakilina fɔ k'ale ye maaw minɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye fɛn fɔ n'o ni sariya tɛ taa ɲɔgɔn fɛ ayiwa an bɛ dugawu kɛ sabula a ko a ka baara kɔnɔna na ale ye baara daminɛ mois de juin ko kana se nin waati ma ko plainte 232 o de donna yen min ye o 232 la 28 o kiiriw kɛra 14 o sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na a tɔw ko delili kɛra olu la a bɛ fɔ ma ko médiation pénale n ye dɔ fɔ karisa ma an fɔra ɲɔgɔn kɔ a ye plainte don an ye ɲɔgɔn sɔrɔ procureur fɛ yen procureur y'a wele ne ko n ko ayi ne de ye Amara nɛni n jo t'a la bi n jo t'a la sini Amara ko k'a yafara i yafara procureur b'a fɔ k'an k'o bila kɛrɛfɛ e ye ne ja ta ka ne ja bɔ i ma n ɲininka i ma fɛn fɔ n ye i taara kɛ ka waleya cɛjugu kɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ procureur fɛ yen ne ko n ko n yafara i ma i kana segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan procureur b'a fɔ ko ni ne ko n yafara ka ban ne min ye plainte don ko o ye ko bannen ye k'an k'a tɔ lajɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka fɔ la a bɛ fɔ o de ma ko médiation pénale ko dɔw kɛra a ko la o dun cayara dɛ n'i ma taa fɔ ko a tigi ka yafa i ma ye y'a ci ka taa fɔ ko e tun bɛ fɛ ka min fɔ o tun tɛ nin ye koyi u ye ka vidéo de ta k'a bayɛlɛma e ka vidéo dafalen filɛ nin ye u k'a lamɛn e ye min fɔ ani nin tɛ kelen ye i n'i ka daluya procureur ko n'i ma ɲɛ k'i bɛ fɛn fɔ mɔgɔ ma k'i kana n'a daluya ye n'i ka daluya b'i bolo olu b'i to yen ka taa nka ni daluya t'i bolo i ne kɔrɔkɛ man jan ɲɔgɔn na o la dɛ ala k'a ɲɛ ka d'a ma hali bi procureur a ko a ka kuma na a ko k'a ka dayɛlɛlen don kunnafonidila bɛɛ ye ko maa mago b'a la k'a ka dayɛlɛlen don u bɛɛ ye ko diyara an ye min ye Douanelakaw ye k'olu ka tɔnɔkantɔnɔ o yɛlɛla Zen dɛ CFA wari miliyari 37 olu ye de sɔrɔ u ka tɔnɔkantɔnɔ na ko a musaka in a bɛ se ka kɛ ka baara kɛ douane maaw ko u ka o baara min n'o sera ka ɲɛ
ko k'a daminɛ kabini san 2022 la n'u bɛ ka baara kɛ ni inspecteur général de douane Amadou Konate ale ka wulikajɔ kɔnɔna na ko san o san min ye laɲini ye dɔ de bɛ fara a kan ka taa fɛ yaasa douane ale bɛ se k'a sago sɔrɔ cogo min jamana yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min ko min ye inspecteur général de douane ye ale ka sigili sen kan ani douane bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ko baara min bɛ ka kɛ bi ko o ɲɛna parti sadi ale welelen don bɔgɔji bilen na baara kun kan ka kɛ nin kalo in tile 8 k'a bɔra dɔgɔkɔrɔ min ye sadi sɔrɔladonbaw ye k'u ko k'u bɛ t'u labɛn procureur ko k'a bila min ye février kalo tile 12 yaasa u ka nana ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kan ye ɔ énergie du Mali nin bɛɛ cɛ ka ɲi koyi ne yɛrɛ sɔnna yɛrɛ u ka énergie yɛrɛ bɛɛ cɛ ka taa n'a ye pôle économique la a bɛɛ ala bɔgɔ mais fala i b'a dɔn min ka ɲi o bɛɛ ya u ka courant di banni walayi ni énergie bɛɛ minɛna ni courant tɛ yen baara ma kɛ o i b'a dɔn ko min bɛ sen na Asimi ye wari kura de bɔ tuguni ka don groupe la tuguni cɛ in sɛgɛnna dɛ a tɛ ko Moribo Kone don o don bɛ k'a da la don o don Moribo Kone ninnu sɛgɛnna ninnu bolo mais fala ni fɛn bɛ kuma makun bɛ kuma dɛ n'i kɔni ɲɔgɔn ɲɛ k'i bilara ɲɛ kɛ sununkun ye maaw k'a bɛɛ f'i ma kana hali i kɔfilɛ ni rétroviseur b'i tulo la dɛ a tigɛ i k'a fili i ka objectif ye min ye i ka taa n'o ye dɔrɔn ko énergie la ko directeur kɔrɔ a n'a ka baarakɛla cɛman n'a musoman k'u y'u bɛɛ wele aya kiiri don ma fɔ a fɔra k'u bɛ garde à vue de la o kɔrɔ ko procureur n'u bɔra garde à vue la o ye brigade yɔrɔ de ye fɔlɔ o ye sɛgɛsɛgɛli kun fɔlɔ ye n'u bɔra yen u bɛ taa procureur de ɲɛkɔrɔ olu fana bɛ tila ka taa ɲininkaliw kɛ u la ayiwa olu la wari bɛ se ka sara fana o n'i ko ko jɔn ko a la miliyari 40 na ne kɔni filɛ miliyari n yɛrɛ da filɛ ka se kungo ma nin miliyari 2 in na ne bɛ se ka nin sara i na mago to sinon bi énergie la n'a tora ta ma ɲi koyi baara ti kɛ o nka Direkaw Bundamukaw olu ko ko ka transition mɔgɔw fo olu ye kalo 3 kɛ dibi la olu ka dibi banna yelen b'olu fɛ yen Gao groupe 5 o baaraw bɛ ka kɛ o bɛ ka sigi Segu Fana Joyila Jene olu bɛɛ lajɛlen ka groupe fana nana o fana baaraw bɛ ka kɛ ɔ fala dɔ ye ɲininkali dɔ kɛ na bi ne kɔni t'a jaabi dɔn ne fana bɛna question poser ko ORTM directeur ko Coupe d'Afrique la k'an bɛna match 29 de lajɛ ko ni EDM directeur bɛnna a la fɔlɔ aw ma fɛn dɔ la kɔlɔsi ɲina hali canal ni fɛn kirikara ninnu bɛ ka fɛnw minnu di mɔgɔw ma u bɛ ka groupe di kado la kɔni Zeri kado la olu bɛ ka groupe di mɔgɔw ma donc an bɛ dugawu kɛ kiiri ko min bɛ sen na nin ye ko CNG ko banna dɛ ministre tun ma CNG belebeleba ci ya sen tala ko dugumataw commune taw cercle taw région taw k'olu fana ka baara ko o banna a mɛnna k'u ka taa ka bɔ yen o kɔrɔ ko CNG fɛɛrɛ kura de nana sigi CNG ko la ministre min b'a ko kunna ale bɛ sen na nɛgɛsira so taara jɔ fana bɛ sen na o sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna na commune 3nan maire kɔrɔ kelen k'o minɛna ko min ye Bamako Kulukoro ye ko enquête bɛ ka kɛ yen u bɛ ka taa yɔrɔw lajɛ so minnu jɔlen don nɛgɛsira kan parasite kɛ ko n'u ma ɲɛ k'u b'a la k'u bɛ ICOMA dayɛlɛ ni terrain tɛ bɔ Bamako ka na yan ko nin ma nafa ɲɛ donc fala ye dugu in est-ce que Keyoroba ni Suba ni MCA bɛna se mɔgɔw kɔrɔ a bɛ ka caya sa dɛ o de la wɔlɔfɔw fɛ yen ka sɔrɔ den minnu bɛ yen le 1er janvier olu kun ko k'u ti daraka de dun
dɔw ko ko nin olu kalo olu san wɔɔrɔ olu bɛ kaso la da tɛ ka don olu ka kuma na dɔw bɛ olu ko nin olu san 3 ye dɔw ko nin olu san 9 ye ko hali juge tɛ olu lajɛ kuma t'u ka avocat ma cɛni fitini dɔ bɛ ko ale nana kunna sini ko ka taa ka bɔ sa ne ma an ka san 9 kaso ko kuma na e bɛna k'e nana kunna sini e mɛnna yɛrɛ e mana yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ donc kaso bon ninnu lajɛ an bɛ semaine min na nin ye ko justice semaine ye monsieur le ministre yɛrɛ kuma caman fɔ min bɛ mɔgɔ hakili sigi parce que ko zen u ye numéro vert bɔ numéro vert in ye 36 111 ye 36 111 ko degun o degun bɛ mɔgɔ mɔgɔ la k'i bɛ se ka t'o sɔrɔ yen o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen tuguni kiiriso la n'i taara kiiriso la i kan ka wari fɛn fɛn sara sɛbɛn o sɛbɛnna a bɛɛ nɔrɔlen don yen casier judiciaire wa n t'a dɔn a b'a a fɛn tɔgɔ ye n t'aw ka tubabukan ninnu mɛn ko olu bɛɛ de sɔngɔ bɛ yen sisan n'i ka décision bɛ justice la n'i ka décision taara wa fana ministre ko Amara ye magistrat ye a ɲɛgoya bɛ ne na k'a wele ka nkalon tigɛ ka d'a la n'i y'a kɛ i yɛrɛ bɛ wele dɛ i bɛ wele dɛ parce que numéro mana da anw ma dɔrɔn i ma sapeur pompier numéro tɛ sɔrɔ k'a fɔ dɔrɔn ko parce que e ni karisa aw ma ɲɛ a taara sɔrɔ aw bɛ dumuni kɛ a nana yira k'ale ye magistrat ye ka taga o fɔ a ka da tugulen don wulu b'a ka da la olu ko tɛ dɛ kiiri sira fɛ a bɛ ka kojugu min kɛ i ka sɛbɛn bɔ b'a bolo a sigilen don a kan a mɛnna ne ko inspection du travail justice ye baara de sɔrɔ sisan parce que numéro ni numéro bɛna wele Mali kɔnɔ est-ce que ale tɛna kɛ numéro fɔlɔ ye a bɛ wele hali ni sapeur pompier nka kaso ne ko a bɛ malidenw fo u ka wulikajɔ n'u ka timinandiya la Sentad ale ye INTM ale ka bolofara belebeleba dɔ ye faso ka cakɛda fɛn fɛn bɛ yen olu ka lafasajɛkulu de ye ale ye Yakuba Katile u y'ale ta k'a kɛ ɲɛmaa ye tuguni san 5 a bilara biro min kunna maa 51 u b'o o biro kelen in kɔnɔna na Yakuba Katile ale yɛrɛ ye nin ɲɛmaa in na fɛn don an bɛ taasi bila kɛ ka ɲɛsin Seydou Touré ma n'u b'a wele ko dugutigi ala ale ka kalifa minɛ a la kunun a ka janaja o kɛra bi Bakɔ Jikɔrɔni an bɛ dugawu don k'a ye ala k'a dayɔrɔ sumaya ala k'a fara silamɛ su kan ala k'a mɛn ka saraka bɔ a ye a yɛrɛ fana jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ seko ni dɔnko kuma tɛ ɲɔgɔlɔnbɔ la n'a y'aw diya a y'a fɔ faama ko ne ko ten ɲɔgɔlɔnbɔ ɲɔgɔnna ba taara maalankolon baara tɛ catiribɔ a ɲɔgɔn maalankolon baara tɛ nka maalankolon tɛ se k'a bɔ maalankolon tɛ se k'a kɛ parce que baara min don u b'aw layɛlɛ dɛ mɛ a ye t'u ɲininka u bɛ min k'a laban n'i y'o ye c'est pour que sa denmisɛnnin minnu bɛ catiribɔ la u tɛ se ka mɛn parce que olu tɛ sɛbɛnni kɛ n'u ye layɛlɛ bi sini minnu ka sɛgɛn u tɛ se k'a kɛ parce que u t'a sɛbɛn n'i taara jima sɔrɔ a ka répétition a bɛ k'e ɲɛna ko non ko wɛrɛ don n'i tun ye ninnu ye président na palais d'acquitté la ko catiri kan ka bɔ fo hinɛ b'i minɛ donc u y'u seko kɛ jamana ye démocratie nali ko in na fana o fana ye dɔ kɛ ayiwa ko kanu sera sinikɛnɛ don Mali bi Assimi ye drapeau san ka di Ari Traoré ma cɛnin tɔgɔ ye di Amari Traoré ma ko u k'u jɔ u jɔyɔrɔ cɛ ministre don fini kun ka ɲi dɛ u ka chemise vert rouge ni Sogɛli yɛrɛ ta ni y'a minɛ cogo min a so de m'a don bon Assimi ko k'a mago bɛ kuku la dɛ ko mɛ k'a b'a dɔn k'u bɛ ka taa kɛlɛ min na ko kɛlɛ gɛlɛn don denmisɛnninw fana ko u n'ala sɔnna ma k'u bɛ n'u jeni yɔrɔ fɛ kunun Orange ale ye 100 000 d'u ma ka 1 10 000 di supporters ma ka 1 10 2 di journalistes ma k'u k'o kɛ k'u boloma dɛmɛ Orange ale bɛ balontan dɛmɛ kosɛbɛ kuma tɛ kan na nka an kan ka taa kan na yɔrɔ min na an ka dugu in Korogo Sinafaw ka dugu de don a tɔgɔ de ko Kado nka Kado min don e ko Kado na y'a kɔnɔ se parce que a chef de canton ko k'a daminɛ décembre kalo tɛmɛnen o tile 25 fo février kalo tile 15 su ti don yen dunun ti fɔ ye bala ti fɔ ye ne ko chef de canton dunun bi fɔ dɛ supporters bɛ dunun fɔ i b'a fɔ de ko ɲɛnajɛ sanga de tɛ sigi kɔɲɔ tɛ kɛ bɔlɔn tɛ minɛ ko wɛrɛ la min ti kan ye ko olu ka laada ye nka fala ye olu b'a fara su ko ni kɔɲɔ man jan ana koyi i ma ye halisa Ari ko n'an bɛ je su b'u bolo o ma don fɔlɔ o ayi
ulu fe ulu ka togo fentri nu suti mana dona o be labeni o koni o hijita di wa do fana ka dube jo osu ko inai ko je équipe munu sera Côte d'Ivoire Sénégal Ghana Cameroun Gambie olu tun bɛ ka taa kunun sɔrɔ olu ka pankuru banna u seginna ka na Niger caman ta jati kɛra u sen fɛ ko olu bɛ ka segin ka taa ko mɛ ko sini de ani su in na k'avion caman bɛ jigin su in na parce que bɛɛ lajɛlen équipe bɛɛ bɛ taa fɔlɔ ko Abidjan pour que ka cérémonie d'ouverture kɛ n'o banna tuma min a bɛ sɔrɔ ka avion ta ka taa u ka dugu la bɛɛ bɛ taa i ka poule bɛ yɔrɔ min na bɛɛ lajɛlen bɛ taa yen Alassane Dramane Ouattara ale bɛ so ci la yen dɛ a bɛ ka so ci dɛ. Wa fana ka kan fɛn fosi sɔngɔ ma jigin Abidjan gouvernement yɛrɛ dɔ fara courant sɔngɔ kan Segu fɛnɛ kɛnɛ n'o ye festival de Niger ye o ɲɛbila baaraw bɛ daminɛ Segu sini ka taa kun cɛ samedi don ni Ala n'a kira sɔnna ma Segu orchestre mun kɛra biennale premier ye ale welelen don ani dɔnkilidala denmisɛnninw caman olu bɛna u bila u fila ni dɛbɛ la samedi don sufɛ fɛrɛ o kɛnɛ ka kɔrɛ kɔnɔna na hip hop kɛlaw bɛɛ lajɛlen welelen ɲinan festival de Niger su saba don su fɔlɔ o ye hip hop ye Master Sumi kɔrɔ Gaspi Ibawan ani fɛn fɛn bɛ yen ani milimo ninnu olu bɛɛ lajɛlen bɛna wele o kɛnɛ kan le 7e siècle su filanan o ye Sidiki Jabate ta ye u b'a Salif Keita ale bɛna to o ɲɛnamaya Segu kɔnɔna na donc a y'aw labɛn janvier kalo tile 30 ka taa se février kalo tile 4 ma festival de Niger ta ko 20 a san 20 de ye Segu festival in sigilen don maa 150 ni kɔ de bɛ balo festival in na san o san u ka sara bɛ d'u ma u ka balo b'a la u ka fɛn bɛ sɔrɔ a la Segu ni dɔnko tigilama min kɛlen don k'o kɛ bi an ka jamana kɔnɔ n'a kɛlen don misali ye o ye Mamu Dafe ye kabini baara in daminɛna fo bi a ko fo Segu ka kɛ misali ye san 20 festival min b'o kɛ Mali kɔnɔ a man ca dɛ donc a k'an ka fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen an bɛ an ka maa welelenw an b'olu bisimila fɔlɔ ye permis ko in an bɛ segin a kan permis a biométrie a ka d'an ye nka biométrie min bɛ balana fɔlɔ o ka ɲɛnabɔ fɔlɔ parce que n'i bɛ fɛ i ka lafiya i ka sɛbɛnko la sɛbɛn yɛrɛ k'i nafa jamana bɛ ka taga ni baara min ye a ka taa o sira fɛ n'a taara o sira fɛ a ka ca Ala fɛ min ye laɲini olu bɛ sabati a ko hukumu kɔnɔna na wa an ɲɛ b'a la fana politiki fana bankun kan yan an ka politiki mɔgɔw bɛ ka wuli dɔɔni dɔɔni Adama ale ye jɛrɛ kɛ min ye Musa Mara ye ko fɔ ale ka transition sauver ayiwa Mara kɔni bɛ ka kuma dɛ a bɛ ka kuma yɔrɔ caman na b'a dɔn fana k'a fɔ tɔn caman bɛ yen nin waati in na o bɛɛ lajɛlen bɛ ka kunu nka fɔlɔ min bɛ sen na ko génération kura kana politiki kunna ne dun b'a dɔn jeune minnu bɛ yen ko olu ye jeune politikiw ye olu ka jugu ni cɛkɔrɔba ninnu ye a ma nɔgɔn dɛ cɛkɔrɔba ninnu ye u y'u ka ko kɛ dɛ mais minnu bɛ yen ko olu de y'u ka jeunesse ye bi filɛlan ka kɛ o ko la dɛ filɛlan ka kɛ o ko la yɛrɛ de sinon a ko a ma nɔgɔn parce que bi an ka jamana kɔnɔna na fɛn minnu ka gɛlɛn fɛn minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ ni mɔgɔ yɛrɛ tɛ sɔn olu ma falen ni taali ka fɛnw ni fɛnw olu fɛn minnu bɛ ka kɛ bi an ka jamana kɔnɔ o de ka ca ni ba n'a si ye wa sifinw olu de b'an munumunu ninnu fana bɛɛ la yɔrɔ ni fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɔrɔ Togo e k'i sigi yan voilà Sadio Kamara e ka mɛn c'est bon ayiwa an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn kuma fɔlen kɔrɔ tɔ kɔni ye dalama ye su in na an bɛna na baabu kɛ fɛn min kan o de ye transition lakanako bɛn ni kelenya ale ni sariya ko kuma min bɛ an ka jamana kɔnɔ ka se ka dɔ fɔ o la o hukumu kɔnɔna na sa an ye wele bila parti ISR ɲɛmaa ma n'o ye Nutogo ye n'o ye ni su. Il faut qu'il barikada maaw ma ban anw lajɛ nin waati in kɔnɔ ka bɛɛ don karama kɔnɔ ka ɲɔgɔn ye fo ale bɛ kɛnɛ kan pour que an ka se ka hakilina baro kɛ min b'a to jamanadenw bɛ se ka hakilina dɔw sɔrɔ a kɔnɔ. Ayiwa Sadio Kamara i fana ni su. One su kɔrɔ Kasim
bi fo men kɔrɔkɛ ninnu fo i ka baarakɛla bɛɛ fo studio kɔnɔna na yan bi n b'an lamɛnjɛkulu bɛɛ fo an b'aw fila bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn Togo an y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na min ye farajɛla fanga ye a kɔni bɛ ka taga sira caman ta jamanakuntigi ka laseli hukumu kɔnɔna na ale ko ko fɛn caman bɛ yen olu kan ka kɛ jamana kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ discours in na maa caman sigilen don ni kuranko o furakɛli ye n'a ma fɛn caman fɔ o kan nka min ye jamana yɛrɛ taabolo ninkanko ye n'o ye lakanako ye n'o ye kalafiliko ye a y'i da to ninnu bɛɛ lajɛlen na nin waati in na ale ka jate la n'an yɛrɛ sera ka bɛn kuma fɔ an fɛ yan ka se ka an ka jamana kɔnɔna na maaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka kuma o bɛ sɔn ka ɲɛ kosɛbɛ baara in a y'a fɔ a ka ministre d'administration territoriale juma tɛmɛnen o ye bataki ci gouverneur ma k'u ka dugutigi wele yɛrɛ ye dugutigi den ye k'u ka kabilatigiw wele u ka alimamiw ni diinɛ ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen wele baara in taabolo bɛ ka kɛ cogo min na est ce que an tɛna segin kɔrɔlen dɔ kan wa. non parce que kɔrɔlen a kɛra cogo cogo hali n'an bɛ segin kɔrɔlen kan a b'a to hakili jagabɔ caman bɛ kɛ parce que min kɛlen ka gɛlɛya kɛ bi o ye an bɛ min fɔ accord ko in nana o de gɛlɛya caman kɛ wa accord la gɛlɛya min nana ka kɛ depuis accord min tigɛnɔ bilala la depuis 2015 fo ka na se bi ma i bɛ taa ka san 7 ɲɔgɔn kɛ fo ka taa a jateminɛ kɛra k'a fɔ accord ma se ka bɔ a nɔ na accord ma bouger ka taa accord ma taa aussi accord jumɛn i bɛ ka taa accord 2015 i bɛ ka taa tɛ dɛ non accord min signé na i bɛ ka tile la i bɛ ka tile la ka taa an ye 2015 fo ka na se i bɛ ka bin ne ma accord ma se ka taa yɔrɔ si ma o tɛ se ka fɔ ko fɛn kɛra la n'i ye jateminɛ kɛ rebelle b'i kanto min ye accord signé olu b'i kanto ko ko nin ko in ka to gouvernement nin ma fɛn kɛ n'i ye gouvernement ɲininka gouvernement b'a fɔ ka to ko communauté internationale ma fɛn kɛ communauté internationale b'a fɔ ko gouvernement nin ma fɛn kɛ an tora o kɔnɔna na ka ɲɔgɔn accuser fo ka na se nin waati in kɔnɔna de la maintenant bi gɛlɛya min b'a kɔnɔna na fɛn caman tun b'a kɔnɔ accord ko in na n'i ye jateminɛ kɛ min tun bɛna jamana tilalen ko ye n'o ye régionalisation ye ka élection kɛ a kɔnɔna na i b'a sɔrɔ gouvernement ɲɛmaa min bɛ sigi n'o kɛra ɲɛmaa ye o bɛ fɛ ta comme président ale bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ dugumakolo fɛn min bɛ yen n'o ye pétrole ni fɛn min ye a bɛ se ka feere jamana wɛrɛ ma sans que état central da ka don a kɔnɔna na o ye tilanniko ko kuma tun ye clairement donc o baara min nana ka kɛ n ka donc gɛlɛya caman sɔrɔla o kɔnɔna na i ye min fɔ sécurité ko la a y'a hakilinata fɔ bi nka donc ne bɛ o de fɔ bɛɛ ye mɔgɔw ni souvent ko ka politique mɔgɔw lagosi o b'i ka to ko non ko ninnu ye min kɛ ko tɔw ma se k'a kɛ non an ka différence an ka hakili jagabɔ k'a kɔnɔna na état normal bɛ yen tuma min norme bɛ yen tuma min sɛbɛnlen b'a la k'a fɔ défense ye souveraineté nationale de ye ça veut dire jamana ka wari mɔgɔ wɛrɛ jamana wɛrɛ ka wari tɛ don ka défense dilan i yɛrɛ de ka wari de don a la et ça dépasse pas un budget de 25%. I y'a faamuya et donc état min ti ni état normal tɛ o ni coup d'état de kɛlen don i bɛ se ka n'a ka wari tɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ fɛ ka baara min kɛ n'a ye i b'a kɛ n'a ye donc o baara kɛcogo ani état normal ka baara kɛcogo tɛ kelen ye c'est pour ça ni hakili b'a la sukali ninnu nalen o y'a a bɛ fɔ min ma ko ka dɔ bɔ état ka taabolo la o ye sɔrɔ tun t'a la o ye n ka tɛ miliyari 100 ɲɔgɔn de ta ka na donc miliyari 70 ɲɔgɔn diɲɛ ta k'a di Sadio n'a ka mɔgɔw ma pour que équipement ka kɛ mais état normal la o tɛ se ka kɛ o. N'i ye jateminɛ kɛ ni jamana b'a bolo sa ok n'i ye jateminɛ kɛ de 1960 passation kɛra le 31 janvier 1961 Modibo ma k'a bɔ o don ma fo ka na se en 1992 wari min investir la bɛɛ la n'i ye jateminɛ kɛ loi de programmation militaire min kɛ ka taa min taara wari in ka ca n'o ye o loi de programmation militaire na o gère la cogo min a kɛra i ɲɛna ko min kɛra a kɔnɔ maintenant les autres aspects baara o baara bɛ kɛra a kɛra hakilisigi de nka pour moi il est important que mɔgɔw ka sigi ka kuma parce que ko o ko n'a bɛ kɛ il faut que mɔgɔw ka kuma o ka bɛn c'est pour cela ne y'a fɔ kuma bɛɛ kɔnɔna na nka an bɛ taa processus min na il faut que mɔgɔw ka sigi ka kuma dire que kuma ka donc c'est ko min don ka donc a man ɲi o man ka to o tɛ tiɲɛ ka taa ni kuma ma kɛ aw tɛ ɲɔgɔn faamuya donc o bɛ baara min kɔnɔna na bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ baara in kɔnɔna na an k'a lajɛ mun bɛ se ka kɛ pour que jamana ka se ka taa ɲɛ. ayiwa
Sadio Amaro m'a fait ton mini au Yamaba, si la forme est reflétée et réforme au Kmae, à kuma fan Chamambora à l'Eda. Ni Yakunu Mena, MCRF, à Batan Flafila, Mami, à Ré, Polotsi, Chamanga, ni Maman, ou Moro Sylvie, c'est vrai. Yalama, si la forme est quelle est flani, and it out to make a moon line. D'encourage le monde innovant, ani ni mina na double les Olu, est-ce que vous avez happy life? Ok. Et quand c'est une fou, mais en mot de fois chaque fois, n'est qu'un président, nous et Mourou Sylvie, nous parti faire président, le premier score. Il va donc, depuis la politique d'amener, à un programme, il y a un programme national, nous et Mali Horizon 2030, mais qu'on a Kokoni aller nana, avec Mali dans une transition, à tous les niveaux. Au-donc, au tita, Siga Foko. Donc, Agne Siga Koukma, il faut vite. Anya fo Ibrahim Bokari, Kuka Sika Foke. Anya Olu Sika Fo Minke, Awatila, Amadouala, Amasonga Douala. Parce qu'en Asika Fo Kanga Kemi, nous et refondation y à tout Siraka. Donc, Amadouala. Maintenant, transition Fenena, Anya Sika Foke, c'est vrai. M5 là, on est tarani Sika Foko Kumae, parce qu'on a Tali là. Refondation Kouy depuis un basi pas. Parce qu'on a quel M5 RFP Konana. Apa kɛlɛ wuli k'a jɔ k'a fɔ ko ka kɛlɛ kɛ fo i bɛ k'a ka bin dɛ an ko ka kɛlɛ kɛ pour que refondation in de ka kɛ jamana kɔnɔ pour que jamana ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ jamana ka wuli parce que i b'a dɔn ne ka président ye fanga minnu kɛ a y'a fɔ a bɛ politique daminɛ wagati min ko o fanga bɛɛ ye a ka limite kan donc fo maliyɛnw ka fanga kura de lajɛ u bɛ taa sira min kan donc o hukumu kɔnɔna de la an ko foyi tɛ se ka kɛ ni sigi ka fɔ tɛ donc i y'a ye M5 RFP la an ye baara kɛ ka taa assise kɛra. Mais assisi nous kera en bora en déclaration que en ni assisi nous kera mais en réalité ni assisi nous paiement en mi fota bala wakati la do yere ko anta don parti farm obi mi en bo ame mi no fe obi na yo obi na famia je pense que président de la transition est no assimilé colonel Kabo aka foko c'est normal ce qu'il faut que tiens m'a dit parti farm wa tiens m'a dit moro siribe ma wa donc on va y aller à Alsa si Kafo nous kera Olukunte moi m'a dit solution proposée donc moi je pense que si Kafo tant que ni si Kafo ma jamana de la ta tient là faudra dans si Kafo moi un peu bien faire dans les cas mais est-ce que c'est la tasseram fait bon chaque fois un peu si Kafo tabolo fort le président il doit fixer les cap à quand Kafo et à que tu comme la Kafo si Kafo quand gamina si Kafo boloda maintenant aba fo anyamo kanga swazi chogomina anga problème mi kasi ka fo ke dron ka mo ta gouvernement kana ba orienté ka tana u yere ta bolo fe anga o de tesi ka fo si ka fo dume mali on kana tiba ni si ka fo nyene man kun kera jabu ka fo ko état généraux de l'éducation tiba do nyona chama kera mais bi o kuma be kana tuguni ça veut dire que si ka fo la kuma mi kunganga ke école ka ama ke école ka donc a fora demsenu ta kerate ça veut dire au fenena mi kanga ke barago tara usrafa olu tabe adama donc ça veut dire que en réalité anga siga fo kunganga ke pour que anga sira minta o make donc ni ya jatemine amba fo siga fo vraiment c'est la bienvenue anana anakuma la président ya fo tuga mina maintenant siga fo ka ke siga fo ere mi malien kan ka fo ka école u bi fo ka école ka ke tugo u bi fo ka école ka sira minne u bi fo ka santé ka sira minne u bi fo ka défense ka sira minne u bi fo malien ere jogo parce que ami ni bela ko baba mulo de bro ko ba ni malien jogo an ere jogo parce que anti so souvent la kuma ga fo donc an ere jogo fo an jogo ka fali de ko ka fora ko ni Poutine tagara bla mali président la avec elle nan jogo mo parce que an jogo mo yele mo bi ni tara yoro folo yuru ni nyondo ni ko mi be ama fale on donc tant que nan yere mali on mason o ka fale abi gela Togo ye fɛn fi ka kuma kɔnɔna na o ye k'a fɔ ko sigikafɔ min kɛra alizirikaw fɛ ko majɛ caman yera a la bi kura bɛna kɛ c'est vrai min ye Algérie ta in ye majɛ jumɛnw de kɛra a la e yɛrɛ bolo ni aw politique mɔgɔ caman wulila waati k'a ko kɛlɛ parce que an ye k'a fɔ kuma caman aw ma sɔn a ma yɛrɛ a ma sɔn accordage halisa mɔgɔ caman ma sɔn a ma hali M5 yɛrɛ fɛ ka bɔli laban in na u y'a yira k'a fɔ ko ka an k'an sen bɔ gouvernement ka accord yɛrɛ fili kɛrɛfɛ yɛrɛ an ka déclaration la fana ko a ɲuman ye min ye
an k'an sen bɔ accord ko in na ka taa ni hakilina wɛrɛ ye sigi k'a fɔ min bɛna kɛ a bɛna kɛ accord min de kan accord min politique kuma t'a la politique kuma t'a la o politique la ka dɔn assise min kɛra o résolution bɛ baara la o donc pour le moment an t'o yɔrɔ la an bɛ min ma ça veut dire le problème de l'accord donc a kɛra cogo cogo a sirabaw bɛna di maaw ma baara bɛ sɔrɔ ka kɛ o kɔnɔna ye donc baara b'o yɔrɔ de la pour le moment jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi ni ye waati min ka dɔn ni accord tun bɛ cungo na an kun na c'est que o y'a sɔrɔ an ka dɔn Mali tun binnen don kosɛbɛ ne ye jateminɛ kɛ armée fanfɛ yɔrɔ la fɔ ni hakili b'a la nɔgɔnin talen Kidal ka dɔn ko tiɲɛlen an bolo ka na o y'a to président Ibrahim Boubacar Keïta ala ka hinɛ la a ye ci bila Mauritanie président ma k'a ka cessez-le-feu demander jagoya ka tɛ fanga a ka jɔ yɔrɔ ni kelen donc o nana ka ni hakilina wɛrɛ di ninnu ma ka dɔn baara nana ka tiɲɛ ka se yɔrɔ dɔ la maaw fara kɔnɔna na baaraw tiɲɛna ka dɔn fo ka na se yɔrɔ dɔ la o yɔrɔ dɔ min nana ka kɛ ka to sigi ka fɔ min nana baaraw ka se ka k'a kɔnɔna na accord sɔrɔla n ko accord de y'a to ma to an yɛrɛ ma an yɛrɛ dabali banna an ka président ma ye Mauritanie président kɔrɔ fɔ o bɛ ka taa ka fɔ ko kɛlɛ ka dabila ko an tusu la an ka kan ka kɛlɛ kɛ donc depuis o kɛra don min a y'an ka daminɛ an ka hɔrɔnya fili ka donc kɔngɔw ma sanfɛ o taara n'a ye fɔ sisan de ka donc a seginna ka na o baara min yɛrɛ bɛ kɛla don min n'i ye jateminɛ kɛ i bɛ ka hakili b'a la k'a fɔ accord ko in bɛ kɛla tuma min i bɛ ka sigi la k'a fɔ ko o ye olu janfa a ye kuma duman fɔ maliyɛn bɛɛ ye tɛgɛrɛ fɔ a ye nka donc palais de congrès la sufɛ nka donc an y'a ye nka discours yɛlɛmana cogoya dɔ la vitesse nka taa 90 degré mɔgɔ ma kuma faamuya nka ko in na donc fo ka na i bɛ ka bonya an ye san 7 kɛ accord tɛ taa ɲɛ n'i ye dɔnkɛ kɛ mɛ k'i fa bɛ sa n'i y'a kɛ kɔfɛ k'i ba bɛ sa finalement maa banna dɔn na donc an tora o la an ka taa fɔ bi ni kana kɛ nka donc an ka bɔ nin ko in na bi aujourd'hui c'est que an bɛ se ka foli min lase ka tila ka min f'u ye maa o maa binna ni kɛlɛ in kɔnɔna na fo ka na se nka donc aujourd'hui Kidal tali la nka ka segin k'a don Mali kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ka taa o bɛɛ lajɛlen fɔ militaires bɛɛ lajɛlen fo maa o maa tun b'a ko la civil militaire nka donc ani extérieur mɔgɔw ka bɛɛ fo. donc accord d'Alger tɛ nafa ye. non accord d'Alger nka donc ko an t'a fɔ k'a banna mais anw ka yicogo la M5 la bi il faut ka fili donc fɛn kura ka kɛ nka taa an ka bɔ nin ko bɛɛ la quoi c'est à dire n'i ye jateminɛ kɛ o de nana ka gɛlɛya kɛ an ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ an ye ɲɔgɔn tere fɔ ɲɔgɔn ye parce que pour k'a faamuya k'a fɔ anw yɛrɛ ye min kɛ Algérie ye nka donc depuis Bouteflika ka Kidal Tɔnbukutu Gawo i taara y'a ka so ye nka donc baara min kɛra ye et que Modibo nka donc ye baara min kɛ pour que nka donc Algérie ka segin a ka Algérie la ka militaire bɔ yan ka marifaw don ici bateau kɔnɔ nka k'a d'u ma foyi ka tila ka ladon cogoya dɔ la ka fɛn bɛɛ kɛ et en 1963 ambassadeur fɔlɔ min nommé na a nalen a ye kuma dumani min fɔ ka na Fanyo di ka tila k'a lajɛ k'a fɔ baara kɛra cogo min an y'a hakilina di ɲɔgɔn ma donc pour que Algérie ka kɛ Algérie ye n hakili b'a la aussi n bɛ se ka min rappeler Adel ko ka fagali min kɛra Badna ka mɔgɔ ala ka hinɛ la o y'a sɔrɔ n tun bɛ ministère de la défense la porte-parole de l'armée n b'a dɔn min kɛra la an ye baara min kɛ k'a fɔ Algérie o y'a sɔrɔ Boubacar ministre donc en son temps l'ancien ministre de sport maître Boubacar karamɔgɔ ambassadeur donc de Mali en Algérie an y'a ci a ka taa commandement militaire fɛ pour que ka avion sin an ma an ka se ka position traité pour que maaw ka se ka taa ninnu sécuriser Algérie ye kuma min segin an ma k'a fɔ n ka donc u ka avion u ka marifa ka taa ka kɛlɛ kɛ u ka jamana kɔfɛ k'an ka mɔgɔw to nin situation na ka tila ka taa ba ninnu da plus de 100 et quelques personnes k'o kantigɛ et que nous avons donné tout en Algérie en fait n ka tɛ janfa ka ko in kɔnɔna na et donc c'est pour cela nka donc e ye kuma fɔ n ka donc i ye bɛsew sɔrɔ i kunkolo la n ka donc hakilina n ka donc kuma fɔra parce que dɔ tɔgɔ fɔra a la parce que o taara i yɛrɛ sɔrɔ n ka position min man ɲi n ka donc a kɔnɔna na donc situation nana ka gɛlɛya donc interprétation kɛra a kɔnɔna na an ye Algérie wele k'a fɔ a ye donc i donna ko min na teriya la a man ɲi anw ni ɲɔgɔn cɛ hɔrɔnya tɛ sɔn a ma danbeya tɛ sɔn a ma olu yɛrɛ dimina o la n ka taa k'an ka ambassadeur wele a tila ka fɔ ka mɔgɔ ma ko ka taa donc o tilala ka segin ka n'a bila tuguni Mali kɔnɔna na donc ko ka se ka juma tɛmɛlen donc ni nin bɛ jateminɛ k'a lajɛ pour nous aujourd'hui gɛlɛya b'a anw de kan donc an bɛ min fɔ la donc développement tɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ foyi tɛ se ka kɛ tant que ni sécurité tɛ yen donc foyi tɛ se ka kɛ
o sécurité baara nga donc o bɛɛ de bɛ kɛra o la n'o kɛra ka ban n hakili hakili sigi bɛ se ka sɔrɔ. ayiwa Sadio aw ka laɲini tun ye format min ye k'a fɔ ko bɛn kan ka kɛ cogo min na halisa est ce que jamanakuntigi bɛ ka taga n'a ye sira min fɛ o y'o ye parce que an y'a ye k'a fɔ kabilatigiw diinɛ ɲɛmaaw olu de bɛ ka kuma ɲɔgɔn olu de kuma ɲɔgɔn fɔlɔ hali n'o y'a sɔrɔ a ko ko fo février de ko papier kan ka d'a ma ou bien aw tun bɛ min nɔfɛ o tɛ nin ye wa. an bɛ min nɔfɛ o ye malidenw bɛɛ ka kuma maliden bɛɛ donc diinɛmɔgɔw b'o la population b'o la. maa kana bɔ maa la. maa kana bɔ maa la parce que bɛɛ de ka na i k'i hakilina fɔ mali kan an ko c'est pourquoi an b'a fɔ ko solution endogène maliyɛnw yɛrɛ i bɛ dɔ ye i b'a sɔrɔ a ma taa école la mais i b'a sɔrɔ a hakilina fɛn b'a hakili kɔnɔ a ka bon kosɛbɛ a bɛ se ka jamana dɛmɛ donc an ko maliden kana bɔ maliden na faut pas que a ka kɛ gouverneur bɛ yan fɛ préfet bɛ yan fɛ sous préfet bɛ yan fɛ olu de bɛ na o mɔgɔw damadɔ wele u bɛ na u bɛ kuma u bɛ taa u ka maliyɛnw to yen u yɛrɛ bɛ fɛ u ka mali ka taa cogo min u bɛ fɛ u ka mali ka baara cogo min gɛlɛya minnu b'u kan fɛn minnu y'u sɔrɔ u kana u k'a fɔ parce que anw ti différence an ko fanga o fanga tɛmɛna a bɛɛ ye mali ka fanga de bi an b'a lajɛ de minnu kɛra n'u ma ɲɛ olu bɛ bɔ a la cogo min minnu ka ɲi olu bɛ k'a la mais a to n ka na accord d'Alger kuma kan parce que i b'a dɔn accord d'Alger signera san min na 2015 pratiquement n'i y'a jateminɛ ni an tɛ parti an kelen tɛ an man ca minnu ko k'u t'a la parce que fa ko clairement mɔgɔ sigi bɔra clairement ko k'a t'a la ko parce que janfan don jamana tilan don jamana ci don k'u bɛ fɛ ka mali ci a ko k'a t'a la donc an ma sɔn du tout de k'o kɛra fo bi accord in an t'a kuma yɛrɛ kɛ parce que anw fɛ yen jamana ci don donc a kuma yɛrɛ ka don a kɔrɔ. parce que an ma tɛmɛ assemblée nationale fana fɛ o. an ma tɛmɛ assemblée nationale fɛ o dɔrɔn tɛ o c'est à dire i b'a dɔn ni jamana ni muru dalen don i kan na ka na k'i kana accord kɛ i mana na fɛn o fɛn fɔ o la o bɛ taa i ka défaveur de la donc an ko accord nin an y'a ye o fɛn min b'a kɔnɔ a jateminɛ dɔrɔn a ka fɔ dɔrɔn ko ni sɔrɔdasi ta bɛ kɛ sisan ko région du nord la 80% olu k'o ta o bɛɛ bɛ bɔ yen donc o bi segin ka di olu ma o tɛ jamana tilan ye ɛ Sikatokaw fana k'a fɔ ko bi segin ka di olu ma o t'a la Kayikaw k'a fɔ jamana ma tilan donc o n'a ɲɔgɔnna minnu ka ca accord d'Alger in kɔnɔ o de la an ko an t'a la yɛrɛ de an y'a ye mɔgɔ caman ko on prend acte o kumaw fɔra Mali kɔnɔ yan donc anw de ko k'an t'a la hali bi an t'a la an b'o o ligne de kan an ko fɛn o fɛn ni Mali ka bi t'a la Mali ka sini t'a la an ti dɔw la donc accord in pour nous a tɛ exister yɛrɛ mɔgɔw bɛ ka kuma anw fɛ accord yɛrɛ ma kɛ fɛn dɔ de kɛra dɔrɔn parce que jamana bɛ sisan min bɛna kɛ fo k'u ka fɛn caman ta il faut que u ka fɛn caman de ta en compte min b'a to jamana ti tilan jamana bi jɔ an bi avancer an bi taa ɲɛfɛ. ouais Sadio comme président yɛrɛ y'o saba fɔ ka ban ko olu saba kɔni kuma kɔni t'a la yɛrɛ. voilà donc mɔgɔ kana taa o kuma yɛrɛ fɔ yen. donc anw fɛ a tɔ u k'a to Mali yɛrɛ bɛ jɔ ni kan min ye Mali bɛ jɔ ni sira min ye Mali bɛ jɔ ni baara min ye. donc kana kɛ ka sanfɛmɔgɔw ta olu ka taa kuma jamanadenw wɛrɛw nɔ na jamanadenw yɛrɛ ka wele u yɛrɛ da ka don a la donc o de an bɛ kuma min ɲini o de ye maintenant o kɔnɔna na n'olu kumana ka jira jamana kan ka taa sira min kan o tuma experts bɛ na o mais ni ye experts ta ka kuma chapeauter déjà olu de ka na jamana bɛ taa o kan kan donc a tɛ taa o kan kan voilà donc duguma ka yɛlɛ dugumamɔgɔw ma n'a fɔ experts bɛ na o de la u b'o de ta k'a kɛ gafe ɲumanw ye donc k'a tɛntɛn ka kulubaw ta pour que ale kuma kan ka anw to an ka fɛn minnu fɔ a jateminɛ dɔrɔn bi n'an ye énergie cadre ta dans le cadre du développement i ko jamana ka taa ɲɛ i bɛ se ka énergie bɔ a kɔnɔ an t'a fɔ nin kolon nin ka ɲi nin ma ɲi nin bɛ ka kɛ non an ti don o débat la parce que n'i ye énergie tiɲɛni da i b'a ye a tiɲɛna a mɛnna mais a kan ka dilan a dilan ni papiyew bɛ yen a papiyew fɔra o mais n'i y'a jateminɛ maliyɛnw kan ka sɔn ka kuma k'a fɔ ni dans de telle année à telle année an kan ka énergie courant ko bila an kɔfɛ an kan ka jiko bila an kɔfɛ i n'a fɔ armée baara bɛ ka kɛ cogo min na bi n'a u y'a décidé ka wari ta k'a don armée la an ka canal bɛɛ bɛ se ka baara o hukumu kɔnɔna na pour que an ka wuli k'an jɔ a sen kan donc an bɛ fɛ malidenw ka o programme ɲɛnɛman de sigi min bɛ jamana bila ka développer ka jamana bila ka fɛn dɔw to an kɔfɛ sa. Sadio y'an na min ye lakanabaliya ale ni sécurité ko kuma kɔnɔna na Togo i bɛ min dɔn o la anw tɔw si t'o dɔn o ye k'a fɔ min bɛ sen na bi an y'a ye k'a fɔ hali armée yɛrɛ ka dɛmɛ bɔlen bɔ a la armée ka communiqué bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ mais maa minnu bɛ duguw kɔnɔna na olu kɔni ko ko avion kɔni su ani tile a bɛ gosili la olu ka fan fɛ lakanabaliya ko kuma in a bɛ ka fɔ a bɛ ka taa ka segin hali su in na dɔw y'a fɔ tuguni k'a fɔ ko olu ka yɔrɔw la u tɛ se ka tɛmɛ yɔrɔ caman na Segu ale ni aw yɛrɛ fanfɛla la dɔgɔnɔ dugu kɔnɔna na. Kasi k'a fɔ ko min bɛ se ka nɔgɔya sɔrɔ place a ka gɛlɛn bana min n'a donna a bɛ san 15 bɔ
Donc, du coup, pendant que Kenya sur place, il y a d'abord Kenya. Donc, avec ta demande, parce que en premier moment, les positions molles, position maintenant, donc, les postes ou les B, on va attaquer aussi là, ou les cas. Parce qu'une fois qu'il y a des mecs qui font ni nord attaqué là, et que pression beaucoup, on va tirer vers le centre. Nous, on vers le centre, on décide sur Europe, on va finir black à témoin, et quand on a fait un black à témoin, tu vois, maintenant, c'est. Voilà, donc on pression pour que vous le mais en général, il va sur au cas déplacement, on a même pas la TTM, on va prendre un moto duru, moto saba, mon flabaka, fabo, boulot, donc on tient au père. Alors donc maintenant, on peut faire 10 000 $, on va à peu près 20 personnes, moto que les gens flabé, 40 personnes, on va essayer de attaquer la poste victime. Au-delà, nous avons compris que Hakuna Mbessekata, le vecteur aérien, c'est qu'on appelle les drones d'appui, les drones de surveillance, par lesquels on a des consommates, les avions de bon, donc souvent à traitement. Parce que drone, nous à précision, c'est exactement ça, au moins 95%, mais il faut que c'est physical, c'est attaqué, nous allons qu'en fouille, on est à l'attaque. Et d'abord, ça a sauvé durant des périodes. Mais comme on a dit aujourd'hui, on les remercie parce que nous avons drones nous fait des war. Donc, nous avons ça, on a la mis là, ou là, à bloc à faire. Parce que nous avons des cas d'affaires, automatiquement, le compte est bon, on est war, c'est ça va, on est bien que tant de donc, flower bien, donc, avec un animal. Donc, il y a ça. Donc, normalement, moi, wara de Kangayira, moi, nani de Kangayira. Donc, ça veut dire que nani qui l'aime bien, donc, en même temps aussi, il y a eu un directeur pas même de drones de la cale de déplacer, tant que les gars commencent à 40 à 50 drones à déplacer. Donc, aujourd'hui, c'est que Mali, on peut dire, là, c'est ce qui se passe dans ce domaine, mais en termes de surveillance, pas au Békela, donc au Bétalanier, parce que le Mali a choisi. Ah, comment vous avez de communiquer là? Oui, mais avec communiquer, nous, tout ça, quand on a digéré là, autrement, parce que même aujourd'hui, il faut qu'on comprenne, ça y est, nous, Békela, le gérant en famille, parce que mais sans temps, à communiquer en débat, c'est donc, hali doko ke bakile fakile salen dominant donc à Kidal ne à communiquer c'est donc à signer ne tra faire la Facebook ne tra de Google là il va sur ne communiquer signer donc ça bara nous que la tchoume avec ka para que tu as ne to ka que tu tikeli parce que nous avons besoin de rassurer la population bara be que il y aura des pertes Moussa kan fo yere bana parce que avant de ni tout mi ka se tieni na ka se ro là aujourd'hui il y a des pour en tout bas les réseaux sociaux là en tout bas il y a on est là ka fo ka adama de ka ka bien bon ma ka tobi ka dun ka adama de tout le monde c'est maintenant qu'on commence à avoir ça en tout milieu tout qu'on jamana ou là mais Mali pour aujourd'hui les gens n'hésitent pas ka adama de dame ka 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 patron à ma fin ka tout simplement ka fo ka be faire imposer on criminalité de la caponie à ces ordres-là, donc ça devient très compliqué. Donc, au-delà, parole de quel est qu'on rassurer, parce qu'il va souvent pour automatiser les gens. On va avoir des quantités, car il y aura donc un cas de idéal, un cas de kenga, donc pour que ni mami ya ni judge on était dans la donc il y a un famille là. Donc tout ça, donc c'est des stratégies trop sous-bâties. Maintenant, par exemple, donc au niveau de Bankas, au niveau de Koro, au niveau de Douanza, surveillance sous Bekela, par Bekela, donc ça avance. Mais ce n'est pas facile, parce que mon Kelena Bina, c'est trop. Mais de vous, même, parce que le problème, c'est qu'on a qu'est-ce que ça? Nous, il y aura un mini, nous, ou bien, à la fois, ma explosif, nous, on est là, du Corombo, au bout des deux. Ou autotiku tato la suku la ubi yelaka, mototiku tato la chiesan, donc au Bakas Koro, ubi yelaka. Et aussi, on a vu dans ces derniers temps, arrestation de Kerane, mon contrat signé au fait, ni ma son contrat appliqué, tu vois, là, on va à la mec qui m'y est, donc au bido, donc au bido, donc tout ça est là. Maintenant, les parents de Kerane en matière de sécurité, aujourd'hui, c'est qu'il faut les féliciter. Féliciter parce qu'on a fait un chemin de la dernière génération. Aujourd'hui, Alliance est créée là, on a côté, on a les trois frontières, à bout, à pied, comme à pied en son temps, mutualisons nos ressources pour les barakas. Aujourd'hui, je pense que les jeunes ont compris, donc au barrage de Michel, là, nous les félicitons. Alors,
an b'a fɔ an filɛbagaw n'a lamɛnbagaw ye k'u sɔgɔlen don Jaabi.ml la radio partenaire minnu fana bɛ k'an bila canal ale ni radio sanfɛ Bamakɔ yan ani Mali kɔnɔna na k'a fɔ aw ɲɛna bi su in na an ka baabu min ye Sadio Tangara ye ale secrétaire à l'organisation et à la mobilisation du parti phare ye Numtogo ISR o parti ɲɛmaa ye ale ye Sadio lakanako kuma in a kuma cayara hali n'o y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw ye minɛn caman san mais o bɛɛ la yɔrɔnin kelen-kelenw na bɛ mankanw mɔgɔw kulekanw mɛn ɲininkaliw ni fɛnw bɛ sen na fɛɛrɛ jumɛn yɛrɛ tun bɛ aw ka programme na n'o tun bɛ se ka na ni lakana ye an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ jamanadenw yɛrɛ b'a fɛ a ka kɛ cogo min na. Ok, merci Kassim. Kassim yali n ka don o kuma la to n ka tasibila kɛ anw yɛrɛ ka dugu ye ne ye Koyina ka den ye jeni mardi don 9h wagati ko dɔ kɛra anw ka dugu la mɔgɔ 8 tanyana mɔgɔ 11 ɲɔgɔnna olu banna an ye blessé ninnu caman ta ka taa n'u ye Sévaré hôpital la donc bi tasibila k'u ye minnu fatura Ala ka hin'u la Ala ka yafa k'u ma minnu banana Ala ka u kɛnɛya mais o ko in an b'a ko k'an b'a kuma ɲɔgɔnya la parce que a fɛn dɔw de kɛra a kɔnɔ il n'est pas bon anw fɛ faso cadre la ko dɔw bɛ yen nɔ a kumaw bɛ fɔ yɔrɔ wɛrɛ an t'a fɔ antenne kan donc a baaraw bɛ sen na pour que ka ko ɲɛdɔn kosɛbɛ pour que ka se ka wuli ka jɔ k'a la maintenant min na nakalanko la i b'a dɔn ne ka parti président ye général de l'armée Surasi don depuis nin ko in daminɛna ale y'a fɔ a ko nin ko in bɛ cogoya min na n'i y'a ye u bɛ ka na an ka dugu ci c'est parce que an sigilen de don olu de bɛ ka anw ɲini an tɛ k'u ɲini a ko or nin kɛlɛ in ye kɛlɛ min ye tant que i ma bɔ ka taa jugu ɲini ka taa ka dagaw ci k'a ɲini a k'a dɔn k'i bɛ k'a ɲini kɛlɛ in tɛ nɔgɔya donc an y'a ye vraiment a lamɛnna parce que an y'a ye minɛnw ɲinina o de kama bɔli kɛra o de kama donc an y'a ye an bɛ taa u ka dagataw ci k'u ci u yɛrɛ kɛra u yɛrɛ kɛlen de bɛ ka na ni tiɲɛni kelen-kelennenw ye c'est à dire ni nin kɛlɛ modèle bɛ sen na ale b'o de fɔ ne ka président b'a fɔ ko kɛlɛ min don kɛlɛ modèle fila de don kɔnɔna i b'i janto kɔkanna na minnu bɛ boli ka bɔ ka boli ka don i b'i janto kɔnɔna na donc ale ko ko a fila bɛɛ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ donc ne fɛ bi vraiment u y'a lamɛn u bɛ ka taa sira min kan an bɛ sɔrɔdasiw an b'u fo kosɛbɛ parce que kɛlɛ ka ban saya ka ban o b'a ye fo ni an sera ka dankari u bɛɛ la dɛ sinon mɔgɔ minnu i mana su la cogo o cogo mɔgɔ kelen fila mɔgɔ saba naani fagali u b'a donc an b'u ka o de assister sisan maintenant ko mun de b'o ban i b'a dɔn il faut que an ka sécurité d'état ka information u ka baara kɛ information de kan kosɛbɛ kasi ka baara kɛ information kan o ye jumɛn ye i b'a an ka dugu caman bi siran k'a fɔ rebelles bɛ yan u tɛmɛna yan donc mɔgɔw bɛ siran n ye police kɔnɔden de ye ne ye Koyina ka den de ye n b'a dɔn min bɛ yen donc mɔgɔw b'o siran min kɛ mun bɛ se k'o bali il faut que an ka information de ka falen mɔgɔw ka approche dɔn avec les populations u ka se ka information sɔrɔ ka bɔ n'a ye ka baara kɛ n'a ye ka dankari mɔgɔ ninnu na donc o de kan ka intensifier ne fɛ halisa an kan ka hakili to o baara de la kosɛbɛ parce que ni information sɔrɔla souvent an yɛrɛ b'an yɛrɛ ɲininka fo u ye nin dugu in attaquer i b'a dɔn drone b'an bolo fɛn caman b'an bolo u bɛ se ka bɔ cogo di ka 30 minutes 40 minutes kɛ boli la u ma détecter moi j'ai vraiment ce problème donc c'est pourquoi voilà donc o de kama n k'i ma u bɛ ka vraiment bi an sewalen don n'i y'an don cogo ye Kidali n'i y'a ye bi intégrité kɛra cogoya min na et mon président il a dit dans son message de vœux a y'a fɔ ko armée bɛ ka monter en capacité ils sont en train vraiment de travailler il les a beaucoup félicités par rapport à ça c'est le lieu an ka ale yɛrɛ fo a ka fasoden ɲumanya la parce que ale de ko ten ni ɲuman bɛ ka kɛ wagati min a b'a fɔ n'a ma ye wagati min sira b'a bolo k'a fɔ a y'aw janto nin yɔrɔ in na nin ma ɲi donc ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn bi vraiment an ka sɔrɔdasiw bɛ baara la an b'u fo baara la u ka n'a dabila parce que sɔrɔdasiw ye anw yɛrɛ de ye anw yɛrɛ de don ne min bɛ ka kuma bi ne ka mɔgɔ min ye sɔrɔdasi a ka ca c'est pourquoi an bɛ a fɔ mɔgɔw yɛrɛ u ka éviter k'a fɔ jamana kɔnɔ karisa tɛ sɔrɔdasiw fɛ karisa tɛ sɔrɔdasiw fɛ u ka dabila an bɛɛ de ta don donc n bɛ fɛ ka o de fɔ vraiment an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn par rapport à ce travail là. Ayiwa min ye an ka baabu ta ko sabanan sa a kumasen sabanan o ye sariya ko ye mun to ko an y'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun in na sariya tɔgɔ la dɔgɔkun filanan o baara bɛ sen na minisiri yɛrɛ ye laseli caman kɛ n'o ye Mamudu Kasoge ye a ko ko min ye sariya sira fɛ ye u ye numéro vert sigi sen kan sariya yɛrɛ kɔnɔna na n'i bɛ taa n'i mago bɛ sariya la i kan ka musaka min sara o bɛna nɔrɔ kiiribulon bɛɛ lajɛlen na ale yɛrɛ ye dɔn dɔrɔn ka ban
ko mɔgɔ min fana bɛ yen ni maa ye ko k'i la sariya la sariya sira fɛ numéro o ye 36 111 ye 36 111 i bɛ se k'o wele k'i ka damakasili kɛ min ye kiiribon fana kura 2 minnu tun bɛ yen n'o ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité o ɲɛmaa ka baara tali officiel o kɛra fɛn caman bɛ ka kɛ nin ko in kɔnɔ nka nin bɛɛ kɛrɛfɛ jamanadenw ko ko maa tɛ se ka kuma. Parce que les amis jateminɛ kɛ docteur ye conférencier dɔ kɛ maison de la presse an b'a fɔ ka barika da pour k'a ka information di jamana na parce que min kɛra cybercriminalité bi hali bi o ko min bɛ kɛla an bɛ débat min na sur le web texte tɛ yen parce que ni texte tɛ yen donc gɛlɛya de b'a kɔnɔna na maintenant anw bɛɛ ka kɛlɛ kan ka kɛ mun ye Modibo ka kɛlɛ Fofana ka kɛlɛ kan ka kɛ mun ye texte de ka dilan pour l'internet parce que ni texte tɛ yen nka aw ye ko o ko kɛ a bɛ bila cybercriminalité de kungo kɔnɔna na ka taa a bɛ gosi a la a tɛ o la parce que min don ka donc ni i delila ka kuma dɔ fɔ arajo la ka tɛmɛ ni dɔ nana bi ka na ka tɛmɛ ka donc k'a bila internet kan o bɛ minɛ a ko la et donc o dabɔra parce que i bɛ ka laban tun dɛsɛra anw na kɛlɛ la sur les radios privées i min fɔ Karim ma ani ne bɛ min fɔ FR3 la ka taa donc ne bɛ min fɔ ka taa solution jumɛn kan ka sɔrɔ anw na négociation kɛra ka ban an ma sɔn ka ka taa donc position fɛngɛ il fallait que cybercriminalité nin tun ka kɛ ka taa k'an to kaso la ale ka a ka la ta kun ye mais ala ka kɛ ale ye binna ale binne aussi ninnu nana o ye loi kelen ta ka garder o de ko yɛrɛ ye o mais o y'o de ta ka garder maintenant loi yɛrɛ dilanni na mɔgɔ ma associé a la kosɛbɛ cogoya dɔ la parce que en son temps a tɛmɛna cogo min ka donc bɛɛ b'a dɔn a kɛra cogo min loi in bi an bɛ fɔ cogo min a kan ka relecture de kan ka k'a la ani ka texte bɔ aussi sur donc vous savez les réseaux sociaux pour qu'an k'a dɔn ka to kan ka kalan. I m'a ye bi Maraku député b'a la ko ka TikTok jɔ u fɛ yan. A bɛ jɔ o. Ko k'a kɔlɔlɔ ka bon. A bɛ jamana de ci la o. A bɛ jamana de ci la fɛn dɔw bɛ kɛla TikTok la n'i y'a lajɛ i yɛrɛ b'a fɔ k'a to k'i to diɲɛlatigɛ kɔnɔ. C'est pas possible ni ye adamadenya kɛcogo ye sabu a y'an ka danbe an ka hɔrɔnya an ka halala an ka tɛ dɔn a y'a bɛɛ don kalama. Parce que le problème c'est que e ka jateminɛ TikTok la mɔgɔ baw bɛ nɛ cogo mɔgɔ fa bɛ nɛ cogo min an ka kɛcogo foyi t'a la mais min don aussi ka dɔn ka baara de kɛ ka dɔn aujourd'hui baara min kan ka kɛ réseaux sociaux ninnu na an k'a lajɛ ka dɔn an n'olu cɛ accord min bɛ yen o ka se ka dɔn et en même temps au niveau aussi. Jamana caman bɛ k'o kɛ sisan. Mais o de bɛ kɛ o. Parce que hali dɔgɔkun a bɛ kalo kelen bɔ Côte d'Ivoire premier ministre ale ko u ti jɛnna fɔlɔ TikTok ka don u fɛ yen ko f'u ka bɛnkan dɔ sɔrɔ bɛnkan b'a to olu bɛ se ka dan sigi mɔgɔ ka ko la ko minnu bɛ yen n'olu tɛ tɛmɛ. O bɛ se ka kɛ mais mɔgɔ b'o exhiber ka taa a la cogo min min b'o ja n'i yɛrɛ y'a ye tuma dɔ la i b'a fɔ k'i sigi bɛ Mali kɔnɔ ni ko bɛ k'a la ça veut dire fɛn min man kan ka ye diɲɛ la o bɛ yira la adamaden yɛrɛ muso yɛrɛ valeur ye min ye ka to y'o kari ka bin kosɛbɛ an ka adamadenya yɛrɛ baara ka ban ka taa donc ça veut dire mara tɛ so kɔnɔna na tuguni. Maaw bɛ wele cogo min bɛɛ tun bɛ bɔlɔlɔ de kan donc o kɔnɔna na tant que ni ordre ma don bɔlɔlɔ na gɛlɛya b'a kɔnɔna na c'est pour cela n yɛrɛ y'a f'a ye nka donc a k'a lajɛ aussi nka même sur loi thème a k'a lajɛ ka débat kɛ n'a ye débat kɛ nka solution caman bɛ sɔrɔ a la hakilinaw ka se k'a fɛ kɛ parce que min don cyber an bɛ min na niveau 3 4 de bɛ ka donc internet la yɔrɔ dɔ bɛ adamaden yɛrɛ de bɛ feere internet kan. Yɔrɔ dɔw bɛ yen ka taa dɔn sabu ka taa dɔn ye dɔw la mais ala kana tulo to ala ka taa dɔn problème c'est que adamaden b'o yɛrɛ feere. mais est ce que anw yɛrɛ fana kɛ bɔlɔlɔ sira ninnu kɛ an ka ko bɛɛ kɛ est ce que o ta anw yɛrɛ fana ye parce que an fana cogo tun tɛ nin ye o. ayi mais mɔgɔ yɛlɛma de ma n'a ko la wa c'est à dire le problème c'est que ni fɛn min bɔra vitesse la n'i t'a contrôler a vitesse bɛ taa ɲɛ an b'o position de la o maintenant qu'est ce qu'il faut faire an ka bɔ nin kɔnɔna na. minnu bɛɛ la cogo dɔw fana bɛ olu bɛ ka sɔrɔ k'a kan u bɛ ka baara kɛ u bɛ ka jago kɛ. Fɛn caman kɛ pour que ka se ka nafa sɔrɔ. Kasi internet la n'i ye fɛn o fɛn ɲini a la ka taa i b'a kɛ n'i bɛ fɛ ka kɛ fagamɔgɔ kan i bɛ kɛ n'a ye fagamɔgɔ ye n'i bɛ fɛ ka kɛ wari ɲinina ye kan i bɛ kɛ n'a ye n'i bɛ fɛ ka kalan kɛ ka sɔrɔ i ma taa yɔrɔ si i bɛ ka master kɛ ka taa i sigilen bɛ n'i bɛ fɛ ka doctorat kɛ i bɛ doctorat kɛ i sigilen b'a la kasi n'i bɛ fɛ ka tiɲɛni kɛ ka taa n'i bɛ fɛ ka zonya dege i bɛ zonya dege a la n'i bɛ fɛ ka criminalité dege i bɛ criminalité dege a la n'i bɛ fɛ k'i yɛrɛ feere a kan i bɛ yɛrɛ feere a kan n'i bɛ fɛ ka adamaden dusukun ka dɔn. fɔ an ka sariya fana sɔrɔ dan bɛ segin dɔw la. mais c'est ça la question c'est ça ko baara ka. parce que minnu bɛ kɔnɔna na yan n'u olu bɛ se ka wele Kulubalikɛ fɛ minnu bɛ kɔ kan olu fanga ka bon bi dɛ. mais o min kan ka kɛ aussi
la coopération internationale, le ministre des Affaires étrangères, les services de renseignement maliens, la justice doit avoir de régler le problème. Parce qu'il doit être sénégalais. D'autres le président maintenant, mais le président à travers le ministre des Affaires étrangères, donc sénégalais, où on a plein de d'eau, où il y a une ambassade là, qui a fait des traduits en anglais, qui a déposé, où il y a un boy qui a la dame qui a caricatural. Mais pourquoi on fait comme ça? Alors, le problème est où? Donc, on a un livre là-haut. Ni don nana. Ah, un livre là-haut. Maintenant, si ça moi, même sur Internet, les débats, quoi, il y en a qui a dans la tant que n'a pas réglé. Il était ça de sur le débat, la tournée, il était sur la personne, moi, je suis dans la carrière avec Kata, donc, sur la carrière. Donc, on est de là. Parce que ça pose problème. Maintenant, il faut que, à la relecture des quelqu'un, en cas de texte ou qu'à dépénaliser, tu vois, là. Parce que là, on va dépénaliser, machine dans ce cas. Mais effectivement, tout le monde est d'accord. Moi, je t'ai fait mon cas de là. Mais bien donc tellement mo be nele ma wo de stranka kuma internet là parce que internet débat que les gars dans ce que la bi ba ni fa. Or il pas ka gagner pas ka bla. Donc le problème est oui. Ou ma do ta fait koro do bo mo do be o ti se ka job hali ka kuma il fait. O ba se ko bi di. Ça amène les réseaux là ça amène passer là débat ça demande. Ah, tu t'en quand on regarde il va sur la soit en 91 on a fana pas de tout là la kele en fait. Allez fana pas pour là du là du quoi pas sur la kele. Donc, au débat, il faut qu'on ait ça comme ça avec moi. Vraiment, moi, les salauds, mais cybercriminalité, il faut la justice, ma chama, on est comme on a parlé. Sur les journalistes, ou chama, il va être ça, bon, là, ça va me regarder dans le col de l'Odala. Quand c'est la fausse fois. Et le boulot. Il faut la radio là-haut. Il est là-haut. Parce que même bon, là, il est ça. Voilà. Les pour nous et chama fois là. Et ne bɛ min fɔ dɔrɔn c'est que nin bɛɛ bɛ taa fɛn dɔ de kan an ka éducation yɛrɛ fɛnɛ tiɲɛna nin bɛɛ bɛ taa o de kan sinon anw fɛ an y'an wulila cogo min na mɔgɔ tɛ mɔgɔ fa ni mɔgɔ ba nɛni cɛkɔrɔba yɛrɛ mana wuli i b'i suli a ye de hali k'a ɲɛ lajɛ i tɛ se donc an wulila tabiya caman na o tabiyaw de tiɲɛna c'est pour que halisa o criminalité in yɛrɛ bɛɛ bɛ don an ka sigikafɔ in kɔnɔ pour que an ka tabiyaw an ka mɔgɔw an ka baara kɛ a ka yɛlɛma parce que n'a yɛlɛmana o de b'a to mɔgɔ si tɛna mɔgɔ si nɛni. Mais ne bɛ taa ni an ka justice ye cadre wɛrɛ kan ne bɛ taa n'a ye cadre min kan o ye aw b'a dɔn pour que maliyɛnw ka se ka kuma k'u hakilina fɔ ka sɔrɔ u ma mɔgɔ nɛni u ye tiɲɛ de fɔ vraiment kɛlɛ de kɛra pour que démocratie kana maintenant bi il faut que a ka faamuya de parce que ni yɔrɔnin na an bɛ kuma ni an ka ɲɛmɔgɔw ye an ka autorité de transition ye il faut que a ka faamuya k'a fɔ an bɛ jamana min kɔnɔ démocratie jamana de don hali n'an bɛ transition de kɔnɔ f'a ka dɔn ko démocratie jamana de don. A tɛ ni démocratie jamana na ko mɔgɔ bɛ mɔgɔ nɛni i bɛ fanga nɛni ayi mais n'i ye fɛn min ye ni kuma bɛ se ka k'a kan pour que a ka fanga bilasira il faut que o kuma ka se ka kɛ parce que bi mɔgɔw sɔnna o de gɛlɛyalen don voilà donc o min gɛlɛyalen don nin dɛ il faut que fanga k'a dɔn k'a fɔ parce que bi mɔgɔw minɛ k'u datugu ka sɔrɔ parce que uniquement parce qu'ils se sont exprimés a bɛna ni problème ye an bɛɛ b'a dɔn mun nana ni Radbach ko ye vraiment n b'a fo. A bɛ kaso la vraiment an bɛ dugawu kɛ ala k'a to a k'a ka so sɔrɔ ni lafiya ye mais mun de nana ni Radbach yɛrɛ ka tɔgɔba sɔrɔ ye parce que i bɛ k'a décider k'a b'a minɛ k'a datugu parce que a kuma na mɔgɔw wulila ka taa kunbɛn donc n'i ye mɔgɔw minɛ k'u datugu ko parce que u bɛ k'u hakilina fɔ u bɛ ka kuma o bɛ na ni mun ye i bɛ tɔgɔ di mɔgɔ ma i man ka tɔgɔ di mɔgɔ min ma i bɛ i yɛrɛ ka fanga bila ɲangili la a man ka bila ɲangi min kɔnɔ donc ne bɛ fɛ ka min fɔ il faut que justice ka o cadre lajɛ mɔgɔ dɔ bɛ se ka ko dɔ kɛ wagati dɔ la a bɛ se ka ɲɛnabɔ ka sɔrɔ a ma kɛ minɛni ye a ma kɛ datugu ye o siraw bɛ yen donc ni u m'o lajɛ n'u continuera mɔgɔ minɛ na ka continuer mɔgɔ minɛ na finalement a da bɛ goya fanga yɛrɛ la dɛ parce que bi an bɛ min na mɔgɔw sɔnna mɔgɔw ma sɔn an ka jamana c'est à 80% musulman bi an bɛ ko dɔ kɔnɔ la chose religieuse karamɔgɔw kumana u bɛ ka minɛ ka datugu an t'a fɔ a ka ɲi dɛ non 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 ka jamana dɔgɔya ka jamana buruja a ma ɲi mais mɔgɔ dɔw ka kuma dɔrɔn fɛnɛ mɔgɔ min ko n bɛ kuma b'a dɔn u bɛ na minɛ o ma yɛrɛ o tɛ fɛ a ka minɛ de yan o bɛ fɛ a ka minɛ mun de kama c'est pas souvent pour que ka mankan dɔ wuli bon diinɛmɔgɔ dun diinɛko mana daminɛ kasi e b'a dɔn sariya jo don sariya jo tɛ o diinɛmɔgɔ t'o la diinɛmɔgɔw ye kun kilenna de a fɔra n'i ma nin kɛ ala tɛ sɔn n'i ma nin kɛ vraiment olu bɛ bɔ u bɛ kɛlɛ kɛ hali kɛlɛ min kun t'a la yɛrɛ u b'a kɛlɛ kɛ pour que ka jamana ɲagami donc anw fɛ il faut que an ka ɲɛmɔgɔw
et en dehors n'a encore qu'un nouveau bi transition ɲɛmɔgɔya la u k'a dɔn k'a fɔ kun tɛ a la a dɔw bɛ yen kun foyi t'a la moi à leur place cette histoire soit la baya je gérerai autrement cette histoire bandigu n b'a gérer autrement mais ni ninnu tɛ n ko ɲɛmɔgɔw de b'u la olu fɛnɛ i mana karamɔgɔ jeune o jeune ye ta ɲɛmɔgɔ de b'a la. est ce que o tɛ mɔgɔ bila k'i yɛrɛ ɲininka bi ko conseil islamique ale ye lajɛba dɔ kɛ ko ka dan sigi ko la est ce que olu fana man k'o lajɛ u ka yɔrɔ la u yɛrɛ bɛnna fɛn minnu kan wajibi ko ni ko la u fana k'o lawaleya jamana kɔnɔ. bon olu bɛɛ ye problème bɛɛ ye jamana n bɛna min f'i ye Kasim o de la n ko Mali kɔnɔ sariya batubaliya o de bɛ fɛn caman kɛ an da la yan nɔ imagine hali parti politique min a bɛ ka fɔ an ka sadi ta dɔrɔn k'a lettre bila ka taa k'u bɛ sadi datugu olu o ye jumɛn ye sini bi sadi don sini far don sini ŋɛnɛ jɔn don personne ne sait or papier b'u bolo min na a bɛ fɔ ka parti politique régulariser dɔrɔn i b'a lajɛ jɔn ni jɔn bɛ k'a ka instance kɛ siège ti jɔn ni jɔn bolo i b'a régulariser dɔrɔn i b'i dan sigi fɛn caman na mais au lieu de faire ça ka sariya batu non sira wɛrɛw de bɛ ta est ce que ça ye Umaru Mariko dɔrɔn ye mais Umaru ye ko kɛ hali o yɛrɛ souvent ne b'a fɔ mɔgɔw ye Umaru kumana a kumana kɛnɛ min kan o kɛra Adama ka kɛnɛ ye mais souvent an b'a kɔrɔkɛ dɔn mun b'a dɔn kuma b'a dun a b'a to kuma la i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen de bɛ yen a ɲɛ b'o de la a bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ o de ma a bɛ taa kuma fɛ mais mɔgɔ si tɛ jɛn ni a ye jamana ka kɛ cogoya de donc ne fɛ u kan ka hakili de kɛ vraiment sariya yɛrɛ ka hakili kɛ minnu bɛ bi transition ɲɛmɔgɔya la u ka hakili kɛ fɛn o fɛn mɔgɔ bɛ fɛn dɔ to min bɛ kɛlɛ wɛrɛ b'i ka jamana kɔnɔ i t'a ɲini ko kɛlɛ ka k'i ka jamana kɔnɔ donc ne fɛ. mais est ce que o b'a ta tɛ Kidali ko in de parce que Kidali kɛlɛ wagati ani sɔrɔdasiw ka ko est ce que o de tɛ. an y'a dɔrɔn n'o ye lettre. oui o de don mais olu bɛɛ ne bɛ ka min fɔ nin homme politique de don homme politique min don n t'a défend parce que ni Umaru yɛrɛ ne a ye secrétaire fɔlɔ ye an ma deli ka bɛn ne ni Umaru ma deli ka sigi ta réunion kan réunion kɛ ne ma deli ka taa fɛ pourtant ne kun n'oselen don ka ɲɛsin Umaru yɛrɛ ka so de ma mais ne bɛ ka kuma min kan dɔrɔn c'est à dire sɔrɔdasiw sɔnna o ma sɔn demain c'est les hommes politiques qui vont gouverner donc action dɔw bɛ yen n'aw y'a kɛ bi ko parce que se b'aw ye a ma ɲi dɛ donc Mali ka bɔ o règlement ninnu kɔnɔ Mali ka taa sira kan min ye Mali jɔ sira ye donc ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn u k'u hakili to u bɛ o taabolo ninnu na vraiment minnu b'u nɔfɛ u b'a fɔ a ka ɲi nkalon don a ma ɲi dɛ a ma ɲi dɛ ka mɔgɔw minɛ ka mɔgɔw bagabaga or 91 su de bɔra pour que maliden ka se ka hakilina fɔ donc il faut k'u k'a to mɔgɔw bɛ hakilina min fɔ o de b'olu dɛmɛ u ka baara kɛ o mais n'aw ma mɔgɔw to u k'u hakilina fɔ bi ni bɛɛ y'i daminɛ maliyɛn yɛrɛ bɛɛ daminɛ n'o bi a ma ɲi an ka jamana ma a ma ɲi jamana yɛrɛ kɔnɔ bi ala ye dɔrɔn min bɛ kan ka kɛ n'i ye mɔgɔ ɲininka dɔw yɛrɛ u m'a fɔ k'olu de bɛ se yan u ka taa n'a ye u m'a fɔ k'olu de bɛ taa u ka taa n'a ye dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko an ti kuma dɛ donc mɔgɔw bɛɛ daminɛlen don jamana sumalen don or gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛyaba bɛ jamana kɔnɔ n'i ye jamana yɛrɛ ta si c'est pas sur le plan sécuritaire min an b'a fɔ bi alhamdulilayi les autres fléaux on sait que ça ne va pas ça ne va pas du tout donc mɔgɔw gɛlɛya bɛ yen mɔgɔw ti kuma mɔgɔw daminɛlen don a ma ɲi jamana ma dɛ. ayiwa Sogo an y'a ye k'a fɔ sariya ko fana ta na sira fɛ yɛlɛma komi an b'o de b'a fɔ ka yɛlɛma caman kɛra minisiri ye caman fɔ jogo juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ bɛ ka kɛ cogo min na est ce que n'an tora tan fana an na se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la wa. bon parce que réforme ko caman min bɛ fɔ la kɔnɔna na o de b'a to hakili sigi bɛ se ka na kuma kɔnɔna na dɔɔni parce que ne tun bɛ min dénoncer la on a tila question dɔ répond an ko il faut pas que ko crime ko in na o ka san kɔnɔna donc k'a kɛ siɲɛ kelen assise a ko a tɛ se ka bɛn il faut que yɛlɛma ka sɔrɔ nka ni dossier mɔgɔ bɛ mɛn kaso la trop mais donc ça dit fɛn dɔw kɛra par exemple ala ka hinɛ Bube la Bube na nka donc a hakilina hali sini min kɛra ko la nka donc résultat ma sɔrɔ la nka donc a ta yɛlɛ ka to a ma se ka jugement ma se ka kɛ donc ko kɛra o kɔnɔna bi cɛkɔrɔba dɔw b'olu bolo nka donc ala de bɛ mɔgɔ si dan dɔn n'o tɛ cɛkɔrɔba dɔw sɛgɛnlen don kosɛbɛ u bolo min bɛ kaso la nka donc bi olu kɔrɔlen don kosɛbɛ donc dɔw bɛ clinique la don o don nka donc dɔw bɛ nin na dɔw bɛ nin na il faut pas que an ka continuer ka mɔgɔ minɛ k'a bila ka sɔrɔ nka donc o tɛ se ka juger donc comme y'a fɔ réforme bɛ na kɛ désormais nka u bɛna texte kura min ta ni dossier min banna fii de bɛ n ka donc kaso la de l'autre côté jusqu'à présent ka to ka jugement kɛ an y'a ye aussi nka concernant le cas de Aya Sanogo nka donc le général Aya ou le capitaine bombardé général nka donc ale
Donc, lui, a un dossier qui a c'est fort pour le dossier là, fou, donc, vous savez, il y a des rouges qui ont un peu karaté. Parce que jugement, c'est que autant qu'on a aujourd'hui, c'est que le peuple malien veut une justice. Car ça y a ceux qui ont tort, qui ont raison, pour que ça la catastrophe. Maintenant, aujourd'hui, effectivement, c'est même que notre consommé, nous énergie quoi à tsika ketan ka plein temps ka fo mami bala ka ko commencer quand même. Donc à tsika da ko na c'est pas parce que ntembo, c'est pas là à ka suna parce que militaire à point moi je l'ai dénoncé c'est maintenant. Mais j'ai vu que donc on donc interpellé là, ça veut pas dire qu'en fait je suis contre mais ta donc mami interpellé audio ta na de. Mais le ko ngata donc on tsika to tibi là. On tsika fo ngata donc ka kura ke ina fa ame bakasi. Le courant dans la et aujourd'hui, il y a une volonté politique. Je dis pour moi, les hommes d'État gèrent des problèmes. On est homme d'État, n'a pas de problème gérer. On n'est pas homme d'État quand on a des nodos, non, ce n'est pas ça. Parce qu'il y a un exemple qui a fait dans le moment où on est à Klibala, où on a tombé, tellement Sénégalais où il y a Toro Kouakola, à quoi mon gars fitné, il y a mais il a pu régler le problème aujourd'hui. Du courant de notre Sénégal, il faut que ce ne soit pas courant pour faire. Société clé de la firme de paix. Allah est dans la communication en mode de garde. Oui, Edemdi. Edemdi, les publicités qui est fait. Akana climatiseur mené. Akana ngata dans ventilateur mené. Aïe frigo fara. Donc il y a ngata dans aïe atropine aïe les débrancher. Allah est dans la société. Oh, ngata allez les kanga warni là, les ta millions d'eau kafa akana mené. Akana utiliser. Donc société clé mbaka du la très comme ça. Là, ça veut dire que donc, allez vous apprendre à bien aller dans la quelque chose là ou à pas donc courant de la tu comme dans donc on a na maupé allez bien dans do bien dans combien de pourcent au bout de dinga donc c'est comme on brancher la tu là et ko be gérer la tu comme dans donc quel est pas comme dans tu comme énergie pintola ngata daka ngata mo de recruter cadeau parce qu'on a bloqué ta son retour on a dit que les mecs au par là donc n'est pas délicat nyoye quoi énergie là donc maintenant au bar de société depuis Allah y a une dame de la société bintola société bintola est même recruté même pas de société bintola même recruté aux sociétés mais communication qu'on a utilisé akana utilisé akana kenga akana klimo bla la klimo a consommer trop sur mai atato la yake ala na crack na ado so ma jona au botu la ngata ay vantan bola e ka sraba la ne de ka donc, aux sociétés qui les débattent. Donc, aujourd'hui, on est devant cette situation. Maintenant, donc, maintenant, au Kona aussi, ni j'ai au Kona n'a qu'à faire puis moi, mais interpeller l'eau, à quatre exactement non, donc, en ce cas, famille, situation qu'on a qu'à faire guerre, mais bien, donc, mire les fans, donc, à mon comment la ministre de la Capoma, t'as pour signer Coco, toi, Benoît, à quoi elle est toi, c'est ça maintenant, programme est là. On va tirer tout le monde, mais du coup, Jera. Ah, aïe, t'es où? Mais du coup, Jera, avec les sous, à ça, le programme est là. Alors, il donne au donda, vous me mettez mon nom dans sa table. Alors, le revient à l'essai. Parce que là, « 300 000 d'utiliser pour ne pas dire chaque 2 jours ou pour ne pas dire chaque semaine, doit y avoir 1 million de mais est-ce que pas doué? Ah, on est dans la gueule. Promotion de faut Boudala. Après la promotion qui a justice, il y a le pas au fond. Ni il y a le justice qu'on a à Kapoko, après ça, à tout le baraka, tout le monde ça y a un sous la ministre est fait, ça m'a pas la beaucoup, barana, et la boulot au Bolikawa. Bon, au Bolike. Parce que anti Iwara, moi je suis là la comment les ministres de côté. Koji Zombi, alors donc allez au point moi je suis justice qu'on a mis vraiment au sera nous à main. Ne fait au bébé d'ani manière est joué. Il est saliatique. Mais nimbe yemi vraiment bah faut tout temps. Exemplarité. Misali.
jamana ɲɛmɔgɔ wo minisiri wo a bɛɛ de kan ka kɛ misali ye n'i y'a ye jamana justice ma ɲɛ dɔrɔn se k'o misali de te yen o misali bɛ yen justice bɛ ɲɛ o c'est o de kama an b'a fɔ sɔrɔdasi fanga ni fanga dɔ ninnu tɛ kelen ye c'est pourquoi an b'a fɔ c'est à dire en démocratie i bɛ na i bɛ tilen diyagoya n'i ma tilen jamanadenw b'i bo yen mais bi ko dɔ bɛ se ka kɛ intervention bɛ k'a la sira wɛrɛw fɛ u ka mɔgɔw ma ko y a des justice à deux mesures mɔgɔ minnu ka d'aw ye olu b'u ta sɔrɔ olu bɛ min ka d'u ye kɛ min man d'aw ye hali n'i ye an ka corruption in kow ta k'a lajɛ ka mun ta k'a ɲɛɲɛ ta k'a lajɛ i b'a ye par exemple bi kuma bɛ yen nɔ n'i y'a fɔ a bɛ ko komi k'i da fara mɔgɔ t'a fɔ ko défense la min bɛ ka kɛ bi ko mɔgɔ t'a kalama mɔgɔ si tɛ foyi kalama la o kuma bɛ se ka fɔ wa a tɛ se ka fɔ donc n'i ko ko an ka justice ɲɛ f'i yɛrɛ ka kɛ misali ye i ka sɔn maintenant bi ɲɛmɔgɔ kunda an bɛ niveau min na olu de ye o de kama ne bɛ fɛn in bɛɛ ta parce que i hakili b'a la i bɛ k'a kɛlen président ye ko kan kelen tigi a kɛra en 3 mois Mali justice tun bɛ cogo di ne hakili b'a la an terikɛ dɔ tun bɛ Mopti mɔgɔw taara u yi wari ko ni fɛn ninnu proposé fɛn na ko e t'a ma bolo da la dɛ i bɛna de bɛ a bɛ n gɛn a ma sɔn et après quand les carrés bɛna u y'u ka kow ni fɛnw daminɛ o seginnu nɔ donc ne bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn justice tilenna a kan fɔ Mali kɔnɔ a tɛ se nkalon don dɛ a bɛ se ka tilen net ni ɲɛmɔgɔ tilenna k'a fɔ a tɛ intervenir mɔgɔ si ka ko la a tɛ kuma a k'a fɔ a ye baara kɛ ni sariya ye justice bɛɛ bɛ tilen donc an ka Mali fɛn bɛɛ ye sariya ko de c'est pourquoi a to n ka kuma dɔɔni parce que i ye politique mɔgɔ ye n bɛ kuma dɔɔni min fɔ n'i y'a ye an bɛ exemple ta an ka ɲɛmɔgɔ kan n'o ye Modibo Sidibe ye parce que an dalen don a la ne dalen don a la k'a fɔ ni don min Mali kɔnɔ a fɔra Modibo Sidibe de ye Mali président ye politique mɔgɔ tɛ dɛ hali mɔgɔ min tɛ politique mɔgɔ ye i bɛ tilen parce que e b'a dɔn e bɛ Modibo dɔn Kassim e b'a dɔn n'ale nana a ti intervenir mɔgɔ ka ko la n'i y'a a t'a dun n'i y'a dun i b'a sara ou bien i t'a saso kɛ wa a t'i bila ko parce que ale ye somɔgɔ y'i ye dɛ n'i tɛ se i t'i bila a la an minnu b'a kɔ an b'a kɛ o de kan donc an bɛ min fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn an bɛ mɔgɔ de nɔfɛ min ye exemplarité o de kama an b'a fɔ tout le temps surasiw k'u ta kɛ u k'u ka sécurité in kɛ a to u k'a di politique mɔgɔw ma an k'an ka baara kɛ. ayiwa an ye dɔ kɛ baabu la min ye jamana kɔnɔ kumaw olu ka ca kosɛbɛ an ye sikiri ko fɔ an ye transition ko fɔ an ye bɛn ni kelenya ko kuma fɔ an ye an da don fana justice réforme belebelebaw an y'an da don la mais Togo nin bɛɛ la maaw hakili bɛ min na o ye k'a fɔ ko faranjara fanga bɛ kuncɛ cogo di. a kɛra cogo o cogo ma tɛ dɔn don dɔ élection bɛ kɛ ka ka se ka ban parce que n'a ma kɛ a tɛ bɛn mais c'est pour cela n y'o de fɔ reporter la tuma min ko kuma ka dayɛlɛ parce que an bɛna se yɔrɔ période fɔlɔ min kɛra o tɛ 18 mois ye an bɔr'o la san 2 farala kan san 2 tɔ ma ca kosɛbɛ donc san'o san 2 in ka ban il faut k'an ka segin an ka segin an ka kuma an k'a lajɛ a ko tɔ bɛ kɛ cogo di parce que bi élan min daminɛlen don avec l'alliance des 3 pays n'i ye jateminɛ kɛ bi logique tɛ yen sisan k'a fɔ k'an bɛ taa élection musaka kan t'o la dɛ donc ne bɛ kuma fɔ i ka kuma jɛ parce que ni mɔgɔ kelen binna mɔgɔ 3 la ka taa dɔgɔ sɔrɔ alliance tiɲɛ i ye kuma faamuya wa o tɛ n ka parce que min ka di ne ye min ka di e ye o tɛ dɛ nka c'est la logique parce que les faits sont têtus mais n'i ye jateminɛ kɛ bi dans le processus. pour la kelen tɛ bɔ fana ka misali yira pour que tɔ fana ka k'a ye. mais n'o kɛra ka taa jɔn de b'ale remplacer bi ne y'a fɔ ko bi an bɛ yɔrɔ min Assimi ka bɔ k'a di jo ma a b'a di jo ma a dalen bɛ jo na ka fɛ k'a di n'i ko n ka dɔn Burkina cɛ ka bɔ n ka fɛ k'a di Burkina ma a b'a di jo ma n'i y'a fɔ bi n ka dɔn Niger ta ka bɔ k'a di jo ma a b'a di jo ma parce que o dalen b'a la pour eux u bɛ yɔrɔ min ka tɛ baara min bɛɛ bɛ kɛ la bi ka dɔn maliyɛnw yɛrɛ ani Nigériens ni Burkinabéw kɛlen ka politique mɔgɔw lagosi tiɲɛ o de ye o et maintenant o baara bɛ kɛ cogo min na ce processus pour que confiance ka segin il faut k'an ka segin ka kuma kasi n'an ma sigi ka kuma ka taa tɛ bɛn koyi parce que mɔgɔw bɛ kuma munumunu na de quoi il faut k'an ka sigi ka kuma parce que politique mɔgɔw ka baara ye politique de armée ka baara ye armée de n y'a fɔ sɔrɔdasiw o la u ta baara kɛ u ta bɛ baara kɛ sa ye. non mais n'i ko kelen fɔ aussi n ka fɛ ko k'a faamuya n ka non n b'a préciser k'an tɛmɛ na ni maa ye coup d'état kɛ i tɛ kɛ militaire ye cogo di. o ye donna politique la. o ye politique mɔgɔ de parce que la gestion du pays c'est en politique. c'est politique. Sadio tun bɛ wari o wari gérer la fɛn a tɔgɔ fɔ tɛ mɛ a ka fɛn tɔgɔ fɔ tɛ mɛ ayi o ka fɛn tɔgɔ fɔ tɛ mɛ a bɔra yɔrɔ min ka kɛ ministre ye
n'o ye u ka Michel ye o wari man ca ka se ka tɛ milliard Hasimi a ka wari géré ka tɛ donc Sofara a tɛ 300-500 millions bɔ tiɲɛ tɔgɔ fɔ cogo min misɛn tɛ la Diaw ma deli ka taa ka gestion bɛɛ la ka 300 adjoint a ma deli ka 300 millions gérer hali n'a géré la a bɛ justifier cogoya dɔ la mais bi au-delà des milliards ko de la. Un exemple, ATT a fait un coup d'État, il n'est plus redevenu militaire, il est devenu homme politique. John Rawlings a fait un coup d'État, il n'est jamais devenu militaire, il est devenu homme politique, John Rawlings. Thomas Sankara a fait un coup d'État, il est devenu homme politique, Thomas Sankara. Blaise a fait un coup d'État, il est devenu homme politique, Blaise Compaoré. Moussa Kantala, De Gaulle a fait un coup d'État, il est devenu un De Gaulle politique. Moussa Kantala. Mais donc avec Kenya Fonga donc que la logique est très claire. C'est pour cela bara de kanga ke anga ben qu'est-ce que nous pouvons faire ensemble bara nga ke hakil nga se ko gara be nga donc mi ka fo nous donner ti mo nga fa kan tudo ka Moussa Kantala lawo e be bara ke ka bla ka ka na di mo to ma idale tala nga ka le do kasola o aga tla e bara mi ke ka chewa. Mais le peuple est fabriqué. Le peuple existe où? Surtout Mali Kono, sur les 22 millions, il y a seulement 2 millions qui savent lire et écrire les noms. Arabukana, Bamanakana, Flakana, Dogonakana, Halibozokana. Donc, le 18 autres millions. Même avec ça, il y a une comparaison de notre réflexion. Le pays où on va développer nos construits, notre Libye, où il y a à peu près plus de 70% qui sont des gens intellectuels, mais au pays français, qui a infiltré avec les services de renseignement, qui a Tchèbo, qui a dit, qui a Fara, où il y a tout ce qu'ils veulent dans la pays. Par la capacité des noms, avec moi, mes frères. Ni à y avoir de langue. Ça veut dire c'est la droiture du chef. Année à ta leadership au début de ton abord qu'elle est à côté. Je ne sais pas si tu as watté la nuit, tu as gagné un son, année carabantiquera, année y référer là pour lui. Mais je ne sais pas si tu me vois la soupe chamate la natalité à la nation. Les pays aujourd'hui qui sont en train de qu'on appelle pays d'émergence, même le Vietnam n'est fait tout. N'est pas 10 millions de pays encore. Il était malade donc maintenant il y a une semaine qu'il m'a demandé il est maire où il est mais c'est ça il est dans chambre il doit tirer comme mon micro ko kata tila ngata donc il ka bemi ba il ka fana ni ba boite gamme ba kono où est ma boka ticket do sur la tête to ka fana kono ça ne ka pas ça ya ta poste ni tant que nous-mêmes le changement que nous voulons opérer tant que na o yere mata o yere le miroir là qu'a changé il y aura pas de changement c'est pour ça pour Gabo Kumana j'ai toujours dit. Nous aussi avait un baromètre pour savoir qui aime le Mali, Madobé, alors frère de confiance. Retour à notre concernant le président du discours là, pour apaiser, sécuriser, pour nous, on a câble là. Frère de la part, on a câble à compter. Compter, tout le monde, nous, il y a ça, c'est la bonne bonne. Kalatako, elle est niveau là, tout le monde, on a le président, mais d'attendre à la discours. Bon, ni Amikata Siramina, ni a Jatemine, vraiment. An bɛɛ b'a fɔ ko foyi tɛ ka kɛ ka labɛn pour que an ka taa kalata la bɛɛ b'o fɔ parce que n'i ye loi de finance ta i b'a ye a kuma yɛrɛ ma fɔ a kɔnɔ min fɔra dɔrɔn k'a bɛ se ka taa service commune kan donc n'i y'olu bɛɛ lajɛ i b'a ye. ɲininkali kɛra la CNT la a fɔra ko a bɛ. u b'a ta u b'a kɛ u b'a budget sigi. a ma sigi donc n'i ye o bɛɛ jateminɛ i b'a ye bi foyi tɛ ka kɛ pour que an ka taa o la mais kamanagan min bɛ ne la bi an bɛ ka AES ko kuma ninnu fɔ. Anga jamana sabata nanya jamana sabata joni jondo a jamana utela joni jamana bayi mi to se ko ado se wala we mali ni Niger ani Niger on yi fasike nous nana ya anga dugunu mais c'était la fête et ils étaient en Europe jusqu'à présent donc ni Burkina Faso ibai donc ni a jatemine ça dit ne ka problème yi mi ba do souvent mali on bousigi AES ni comme ni jamana to ni peut rapporter quelque chose pour les Mali. Moi, je ne crois pas. Ça, là, c'est vraiment...
De fait, Maliens candidat où il est fanga. Maintenant, pour revenir aux élections, nos réformes, bidon, diagwa élection de Sinido, diagwa avec Santando, diagwa avec mais ni croquette union sur le Ramina. Parfois, ni sur la ski et coup d'état qui est sur la terrasse sur la ski. Avec on fait. Tu vois, c'est-à-dire, bi, on fait. Il y a un temps déterminé, on va avoir beaucoup d'état marqué. Moi, je le dis, j'ai dit arrangement de quelle raison on va faire donc pour que Kaïbeka bouille en attaque au dollar. Donc, ni au déterminé. Aïe, baye, arrêtez. M5 RP, quel est minké, un changement minot, est-ce qu'il y a est-ce qu'il y a mais en tant que regretté, né un M5 qui est faux, il faut signer, en tant que regretté, si ça reprend, c'est là. Mais à même il faut dire, nos élections, il quand en tant que c'est ça. Mais il faut que, comment on va faire, date d'occasion fixée, élection gagée. Maintenant, sur la tour de Tawa ou Tawa, au bout, il y a vraiment beaucoup. Mais ne me bien fier, Kassim. C'est que, à Tekena Kadani, on va faire constitution. Na mandani, on va faire charti. En toléré. En haut, mal de organes, Jogo du maire, on fait galon, malien mémorial de l'Ondiela. Malien mémorial Chionina. Pas du tout. Malien mémorial Fabintola. Benafi. Aye, ou bien pour dire moi qu'elle est nouille. Couvre galon tigre, ou bien ni eh, ni bi amo sur la signe, nous venons de nous là. En même temps, on m'a commis, en temps d'année. Donc, en effet, quand elle est de ou quoi, ou est transition, c'est clair, moi, de la transition, à activité qui est candidat. Ante discussion ante munu yɛrɛ o kunna o kɔni anw fɛ o bilalen bɛ yen maintenant minnu bɛ k'u nɛgɛn parce que problème ye mun ye mɔgɔ caman de bɛ ka élection ko in munumunu mɔgɔw de da donna Mali ko in na minnu b'a dɔn ni transition tɛ à travers les urnes à travers leurs connaissances u bɛ jɔyɔrɔ min na fo ka diɲɛ wuli u t'a sɔrɔ donc olu bɛ ka kɛlɛ modèle bɛɛ de kɛ pour que u kana bɔ o jɔyɔrɔ la mais kasi an b'o de kɔnɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. i tɛ dugu kɔnɔ n'a ma k'u bɛ kɛ candidat ye. non an ti jɔyɔrɔ o la yɛrɛ parce que anw fɛ Asimi b'a dɔn a tɛ se ka kɛ candidat ye Sadio b'a dɔn Diaw b'a u bɛɛ b'a dɔn parce que maliyɛn an kɔni ne y'o de fɔ transition ye anw de ye o anw yɛrɛ de don ne Sadio de ye transition ye parce que ne y'a kɛlɛ de kɛ pour que a ka kɛ wa ni n ko segin kan ka k'a kan pour que IBK ye minnu kɛ n'a y'o ɲɔgɔnna kɛ k'a gɛn ka bɔ fanga la n bɛ segin a kan donc n t'a regretter donc anw de ye transition ye donc maintenant u k'a faamuya k'a fɔ anw bɛ ka kuma min kan ye sɔrɔdasi ye sɔrɔdasi de ye sɔrɔdasi i bɛ t'i ka sɔrɔdasi baara la a kan ka kɛ ni minɛn minnu ye i b'a ɲini politigiw b'o d'i ma politigiw olu de bɛna jamana ɲɛmɔgɔya la donc u ka kumaɲɔgɔnya sigi vraiment on veut que yali an ka don ko wɛrɛ kɔnɔ parce que a fɔra février an bɛna don ko wɛrɛ kɔnɔ dɛ o ko wɛrɛ ye jumɛn ye i b'a ye sisan a fɔ ko CEDEAO ko tan a fɔ ko UEMOA ko tan a fɔ ko Union africaine ko tan a fɔ ko ONU ko tan an bɛna don o ko kɔnɔ sisan ko parce que an ko an bɛ élection kɛ ka fanga di transition bɛ dan dama min o ma kɛ donc o kɛlɛ bɛ na an bɛna don kɛlɛ fu kɔnɔ jamana bɛna bɛn fɛn wɛrɛ kɔnɔ mais ni jamanadenw yɛrɛ ye kumaɲɔgɔnya kɛ k'a dɔn élection bɛ se ka kɛ dans 1 an dans 2 ans dans 4 mois dans 5 mois dans 1 mois. est-ce que Asimi m'o de dayɛlɛ nin ye. donc est-ce que o de tɛ a ka sigikafɔ ye. c'est-à-dire o ka sigikafɔ in non ne fɛ sigikafɔ in élection in tɛ o sigikafɔ in kun tɛ élection parce que a kan ka kɛ fɛn mun kan n'a b'a fɔ a tɛ référence. i b'a dɔn an taara sigikafɔ la pour que ka texte dɔw valider après an taara sigikafɔ la pour que ka transition janya o bɛɛ taara bɔ mun na bi o bɛɛ nafa kɛra mun ye bi est-ce que bi maliyɛnw lafiyalen don donc kelenna toli est-ce que bi o bɛ Mali bɔ ou bien a da kɛ ni Mali la wa a da ma ni Mali la kelenna toli parce que ne fɛ ne ti compter Burkina kan ne ti compter Niger kan ne b'a dɔn anw de b'olu dɛmɛ mais anw de b'olu dɛmɛ o fana b'u bolo fana t'i bolo o ye jumɛn ye o ye jumɛn ye a kɛra cogo o cogo fɛn t'u bolo min t'anw bolo sɔrɔdasiya la an b'olu ɲɛ wari la an b'u ɲɛ dumuni an b'u ɲɛ donc pour moi anw de bɛ se k'olu dɛmɛ anw dun fɛnɛ fɛn t'an kun bi fɛn b'an kun bi wa donc ne fɛ un pouvoir démocratiquement élu peut travailler dans certains cadres ça n'a rien à voir avec ce que les militaires vont faire militaires b'u ka kɛlɛ kɛ u b'u ka baara kɛ an y'o de fɔ anw sur le plan sécuritaire on n'a rien à reprocher à ce qu'ils ont fait mais n'i ye politique sira jateminɛ n'i ye jamana mara sira jateminɛ ka politique sira jateminɛ bi an yɛrɛ ɲɛ b'a la gɛlɛya min bɛ yen donc pour que an ka bɔ o kɔnɔ fo les élections. ni u fara ɲɔgɔn kan o fana ye fanga dɔ ye f'an k'o fana dɔn dɛ parce que jamanaw kɛra cogo o cogo u mana fara ɲɔgɔn kan dɔ bɛ i bolo
domaine bolo ni ye nunu ka jamana ta dɔgɔkun tɛmɛn a bɛ dɔgɔkun fila bɔ ni ye minnu b'aw magalu ta yan a ye kiimɛli dɔ kɛ ka kɛ ni sɔrɔ ye n'i ye jamana ninnu ta k'u la u ka dugu jukɔrɔ nafaw la ni o ye kosɛbɛ u bɛ se ka kɛ belebeleba ye u bɛ se ka nafa sɔrɔ ni o ye ka baara kɛ n'o ye. I b'a dɔn dɛ ne bɛ min na nin Mali yɛrɛ bɛ kɛ mun ye Mali yɛrɛ an bɛ bi min na. a bɛ e yɛrɛ ka kuma yɛrɛ région e ko ko n'an tora kelen na k'an bɛ se ka mun kɛ. n'a ye mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ ka fara an kan. mɔgɔ min e b'a dɔn doni min b'a kunna a tɛ so kɔrɔ. maintenant ale ka doni fo e de ka doni dɔɔni bɔ i ta la ka taa ma a b'a yɛrɛ la. n'i y'a ye bi ko Niger farala an kan an ka ɲinini de tun don parce que Niger dama ka taa avec la France là mais nous on était cool. Kɛlɛ tun tɛ sɔrɔ dɛ. Kɛlɛ tɛ sɔrɔ a ka kuma lamɛn bɛn parce que cɛ tun bɛ na ka bi bi donc a tun bɛ désordre bɛ kɛ maaw bɛ bila ka taa u bɛ taa attaquer fo ka jɔn la ta i b'a dɔn min ka ban. n bɛna n b'i lajɔ yan o parce que ne ma sɔn o kuma ma ko ni Niger tun tɛ Kidali tɛ sɔrɔ ne ma sɔn o kuma ma. n bɛna o ka an b'a dɔn Kidali tun ye jɔn ye tubabu tɛ yan Faransi tɛ yan Faransi de ye Niger mais o bɛ na hali base bɛ Niger nin ka base to Niger nin an tun ye procédure min ta an y'u gɛn ka bɔ yan ka ban u bɛ se k'an bali k'an tɛ taa an ka dugu fan jumɛn. non mais c'était une question de responsabilité jamanadenw ka sigi surasiw ka décider ka taa. sur le plan économique. oui. Constat est donc aujourd'hui c'est que tu sais madame Moussa Kane Fola si tu regardes sur le macroéconomique mais collègues le Niger est plus riche que nous maintenant. Niger de pétrole bon ou bien iranien bon au cas pétrole no cas gasoil là donc au cas côté à bon jamawara non au cas bokana jamawara là il fonctionne avec ça au cas pétrole qualité ngada bien on cas gasoil be pour la Niger kana au cas pétrole be pour la combien de camions plus de 200 300 citernes ngata be pour la kana en bas. Et ils veulent nous faire des avantages pour aller à la carte. Ani, donc il est essentiel. On a les essentiels anti-fonctionnels. Et c'est catastrophique. Non, en tout cas là-bas. Mais et tu es les médias, moi j'ai fait un peu de tour au Niger, j'ai vu. Niger, les régions Tabi. Comparé à nos régions, à Mopti, Ségou, Sévaré, Niger, Bagné. Quand le Niger n'est plus, Niger, c'est aujourd'hui, il faut le voir. C'est pour ça qu'on a négligé une fois. Comme Magalou a fait tout, mais Nanye, espace au Franyoka. An ko bi bɛɛ k'i ka sanu bɔ olu ka taa Burkina b'a ka raffinage ni a ka fɛnw bɔ ka taa fo ka sanu caman bɔ o b'u ka transformation kɛ u ka kɔɔri ka taa aujourd'hui ils sont en train de monter en puissance n'an y'an ta sɔrɔ n'an y'o fara ɲɔgɔn kan an bɛ ka banque centrale créer an bɛ ka banque centrale créer et on peut faire face donc aux ennemis et en même temps le Togo nous a ouvert la porte donc bi on a accès au port donc on peut se faire directement à partir du Togo Kana Burkina, Kana Kenya, on fait ça passer par la Côte d'Ivoire et ça passer par le Sénégal. C'est comme de tout ça. Il y avait les Ravouina. Mais est-ce que non, aujourd'hui c'est quand même. Mais comment dire? Alors, mais on veut dire dans là-haut, Togo va faire là-haut. Ça passer par la Côte d'Ivoire. Ravouina. Amérique comme Amérique beaucoup en savoir en monnaie créée. Monnaie créée sur quelle base économique aujourd'hui pour les trois pays. On peut pas la ça va, ça dit faire une pied droit. Et les gars monnaie créée. Les gars monnaie Abtatoumi a valeur d'échange sur le plan international avec Gamoui. Mais il est au courant de ça. Gamoui. Donc, les faire la même fois. Ça le va le mina au point là. Les mêmes sont les live parce que un est pas pour ça va le coup. Avec Molo Maumaka. Ça évolue non Kadi. Vous savez quand les signes sont. Maintenant, on a kinissé la nuance des gars. Mais l'espace dans là. Donc ça nous boit pas le beau là. Maintenant, on va voir si nous connaissons ça. Nous ko nyina bo ulu sera ko be kami kadi pour ka bo o kono dron kasi bénéficier antu me sefa la mata framaliena framaliena na ma bla ma segi sefa la sa o be étudier là mun yo ok donc ni o jate ne ko ni ananga ni union incrée pour les kata ou la katla c'est encore des c'est andaranya non c'est pourtant les risques de ça au cas boni en Afrique en dehors risqué. Il y a kuma la sisan i ka kuma jateminɛ i ko an kana to an kelen na en même temps i ko k'an ka sinsin an kolo la f'i ka kelen de ta. mais non an b'a sinsin an kolo la mais ne kelen ta o ne kelen min ta ne ko an ka compter an yɛrɛ kan an ni mɔgɔ minnu bɛ se ka di pas mɔgɔ min b'an ta an sama ka di. c'est-à-dire bɛɛ b'i ka intérêt de la. an bɛ camancɛ de la an bɛ camancɛ de la
an bɛ cɛmancɛ dilan an ka dɔgɔnɔ ka de débouché. Kasim, bɛɛ b'i ka intérêt de lajɛ o. An ka intérêt ye jumɛn ye? Président yɛrɛ b'o de fɔ o, n'i taara ne fɛ yen, ale b'a f'i ɲɛna ko Mali ka nafa jumɛn b'a. Voilà. Ni Mali ka nafa t'a la, ale t'a la. Donc Ale fɛ Mali ka nafa t'a la, ale t'a la. Ne fɛ bi i b'a dɔn wari yɛrɛ ye jumɛn ye? Usine ba minnu fɛ yen u bɛ baara kɛ sɔrɔba bɛ yen u ka wari nafaba b'a la. E bɛna san u fɛ yen diyagoya o. Parce que i b'a san n'an ka wari i b'a san n'o ye. Tu te dis comment? Ni kelen wari kelen o kɔrɔla ka bon ka bon ni sa aw saba don quoi. Donc ne bɛ fɛ ka min i fɔ b'u fana ka jate minɛ i b'u ka économie jate minɛ i ye mois jamana 8 na parce que olu de fana ye CFA ye o kɔnɔna na n'i ye Mali ni fɛn na jate minɛ parce que l'autre jour o de la ne ye Modibo Mahamadou kelen ta a kana k'a ɲɛfɔ ale mɔgɔ ma contradicteur yɛrɛ tun tɛ a ye explication fɔ technique avantage minnu bɛ a la jamana saba in bolo o ka bon ni wari sɔrɔbaliya ye parce que u ka sɔrɔ voilà u ka sɔrɔ u ka sanni kɛ ni sɔrɔ min ye. Non. O tɛ se ka Mais dis Franco qu'on a vu. An t'o mɔ an bɛ fɛ ka min fɔ. Les essences sur le plan international. Hali dɔrɔmɛ n'an bɛ sanni kɛ nka dɔrɔn il faut passer par la France. exemple parce que banque centrale en termes d'échange. Fɛn o fɛn bɛ n'an ka kɔɔri feere a wari bɛ passer olu fɛ n'an ka sɔnu feere a wari bɛ passer kuma lamɛn ba ye il y a un pourcentage qui traîne là-dedans. Maintenant aujourd'hui on n'est pas seul. On n'est pas seul. Non mais là ça pour que k'i da lafiya i dɔrɔn malgré autant ko embargo États-Unis taara jusqu'à pétrole saudi. Awɔ. E b'a la san min yan o ka se ta o ka wari. États-Unis b'o kɛ yɔrɔ min na États-Unis b'o kɛ yɔrɔ min na ce qui veut dire mɔgɔ kelen i kelen ani ka jɛkulu a tɛ nafa ɲɛ i ye. I tɛ ka n ka min f'i b'a dɔn ne fɛ an t'an dulon jamana na min b'an sama ka jigin. mais fɛn dɔ bɛ yen i yɛrɛ ka kuma i b'a fɔ sisan ko an ka dugu attaqué la k'i tɛ fɛn bɛɛ ɲɛfɔ wa fɛn bɛɛ fana tɛ se ka fɔ publiquement fɛn caman de bɛ yen olu bɛ se ka fɔ publiquement parce que détail dɔw bɛ nin ko in Makalu parlait c'est ce qu'il a dit pas ale la. O ye jamana ni jamanadenw de ka décision ye hali Asimi kelen tɛ se k'a sigi k'a b'o décision mais bi an bɛ sira min fɛ bi